dɔw ta bɛ yen o ye min ye DEF ye o min ye BAC ye o min ye BT ye olu bɛɛ problème t'olu da la olu y'u ka kalan kɛ a kɛcogo la u y'u ka programme kɛ a kɛcogo la u y'u ka examen kɛ a kɛcogo la problème t'o yɔrɔ la cininw misɛmaninw cininw ani cɛmancɛtaw problème t'olu ta la olu ka examen bɛɛ bɛna kɛ yanni kalo sa in na u bɛɛ bɛ kɛ ka ban mais gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn o ye sanfɛlaba in ye sanfɛ kalansoba in problème bɛ yen de n ye min fɔ sisan o ɲɔgɔn de bɛ yen o ladonni o de ka gɛlɛn tuma dɔ la ŋaniya ko tɛ dɛ se tɛ donc n'a sɛbɛn fana il faut k'an ka muɲu mɔgɔ si bɛɛ ko k'a ta ka kɛ bi a nɔgɔni fɛ godi fɛ ayiwa tuma dɔ la n'a fɔra ko sɔrɔ fana fɛnkɛlen bɛ cogo min na a ko ka gɛlɛn ayiwa i y'a fɔ cogo min na ko a sanfɛ syndicat ko dɔw taara grève la mais syndicat fila de bɛ yen kelen bɛ yen o bɛ fɔ ma ko SYNESUP filanan o bɛ yen o ye SYNEC ye SYNEC mɔgɔ ma taa o olu tora u ka kalan na lakɔlimaakaw dɔw fana bɛ yen minnu tɛ nin ko si la olu fana ka to mais groupe dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min na ko SYNESUP olu de taara salon olu de tun taara u bɛ kalo 4 ɲɔgɔn kɛ ne yɛrɛ wele ka kun fɛ an ye sira sɔrɔ ɲinan ta fana ala y'a ko welela kuma kɛra u bɛnna kuma kan parce que olu ye grève suguya min fɔ k'a fɔ ko n ye tile 1 tile 2 ta pour que ka dɔ in lasiran a k'an ta sɔrɔ yen olu b'a fɔ de ko bon an taara kudayi tant que ko ma ɲɛnabɔ an tɛ segin a la an hakili la k'a fɔ ko o de bɛ a ko gɛlɛya parce que l'école ko kalo damadɔ de don n'o kalo tɛmɛna a kɛra baara ye ensuite minnu bɛ kalan dɔw kɛ u bɔtɔ don dɔw bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ayiwa dɔw tɛna kɔnɔ fɔ an ka tila an ka kow la pour que olu ka ko ka daminɛ o tuma na n'an man gɛlɛn an bɛ don caman gasi la donc o hukumu kɔnɔna na u bɛnna ko min bɛ se ka kɛ sisan dɔw sɔnn'o ma min tɛ se ka kɛ a bɛ kɛ ka da wagati minnu kan jateminɛw kan o tuma na SYNEC ani SYNESUP a bɛɛ ayiwa fo sisan an b'a lajɛ hakili jɔ olu la minnu bɛ kalan o tɛ dɔwɛrɛ ye an denw kɔ mɔgɔ minnu bɛ se ko la bi u ni minnu bɛ se ko la kosɛbɛ u den tɛ kalan na yan u bɛɛ den ta yɔrɔ wɛrɛ dɔw y'u ka sanu feere se t'u ye k'u ka denw bila ka taa ko kalan tɛ yan o tuma na n'o bɛɛ jateminɛna ka na k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw kɔrɔ ko Mali école bɛ crise la n ko tɛ dɛ n ko jamana école in de bɛ crise la n'o tɛ tɔw a t'u la n'i ye lycée ta k'a dan n'i ye lycée 10 na Mali la i b'a sɔrɔ 8 bɛɛ tɛ gouvernement ta ye a bɛɛ ye lycée privé de kosɛbɛ mɔgɔw bɛ kalan na n'i y'a lajɛ fana école jamanjanba ninnu a bɛ école ba ninnu na n'i ye jateminɛ k'a la n'i ye 5 ta i b'a sɔrɔ 7 gouvernement ta tɛ i b'i ka wari de sara mɔgɔw tɛ wari ka wari sara yɔrɔ min na ou bien e bɛ taa yɔrɔ min na ka kalan kɛ i bɛ sara grève-tɔ ye mun ayiwa dɔw fana bɛ yen minnu taara kɛnɛ kɔ kan parce que diplôme b'u bolo u ye bourse sɔrɔ u taara donc k'a fɔ ko l'école minnu bɛ yan gɛlɛya b'olu dilan n'o tɛ minnu dɔw ninnu olu bɛ kalan na dɛ u bɛ tila fana u bɛ tila ka na o tuma na bi kɔni kɛra a kɛra bolo fa ye ala ka tiɲɛ na a mɛnna fana fo sisan ala ka hakili ɲuman d'a ma politique de donna l'école la sisan l'écoledenw bɛ politique kɛ l'école karamɔgɔw bɛ politique kɛ l'école kalanso yɛrɛ kɛra politique kɛyɔrɔ ye ko Mali kalanko gɛlɛya sababu dɔ ye e ka jaabi ye jumɛn ye ayiwa n ka jaabi ye min ye politique bɛ yɔrɔ bɛɛ n'i taara yɔrɔ bi an ka jamana kɔnɔ a bɛ bolo bɛɛ da la mais ni mɔgɔ min ye politique ta ka baara latiɲɛ ou ka baara gɛlɛya ayiwa o de tɛ se ka bɛn ne hakili b'a la k'a fɔ ko kɛra cogo cogo école fana na politique kan ka sɔrɔ a la parce que dɔw hakili la k'a fɔ ko n'u ye ko dɔw kɛ yen o bɛ se ka jamana tɔɔrɔ ou bien mɔgɔ minnu bɛ fanga na a bɛ se ka olu ka baaraw lalɔgɔ u bɛ se ka baara tɔɔrɔ u bɛ se ka ko caman kɛ caman dɔw bɛ yen u b'a dabɔ de kama n'o tɛ ko wɛrɛ tɛ n'o tɛ bi na denmisɛnninw yɛrɛ wulila ka bɔ k'a fɔ ko k'an ka taa mɛtiriw wele k'u ka taa kalan kɛ n'o tɛ fɔlɔ la nin y'a san 10 ye denmisɛnninw de tun bɛ taa ɲini mɛtiriw sigilen bɛ ekɔliso la k'u kɔnɔ k'u mana ou bien k'u bɛ âgé la ou bien ko sinikɛnɛ sɛlɛ k'u ye tile 2 u ye tile 4 ta o tun bɛ fɔlɔ la mais bi hakili donna denmisɛnninw na u bɛ kuma o hukumu kɔnɔna yɛrɛ n b'a fɛ k'a fɛ ka kuma dɔ f'u ye k'a fɔ bi kɛlɛ bɛ denmisɛnninw yɛrɛ ni dama ni ɲɔgɔn cɛ kalanbaliya tɛ dɛ u yɛrɛ bɛ kɛlɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ min na ko violence à l'école tɛ ka ko ye min tɛ se ka bɛn n'i ye ko kɛ min man kan ka bɛn i bɛ taa justice la min ka kan ka sɔrɔ yen ani min ka kan ka kɛlɛ o bɛ kɛlɛ donc n'an bɛɛ ŋanɛ ye kelen n'an bɛɛ ka ko ɲini ye kelen an ma se ɲɔgɔn kɔ ma ou bien ka taa mɔgɔ ta ka sotaramaw faga ka taa bin tɔw kan o ye ko ye min tɛ se ka bɛn ni maa o maa n'i y'a kɛ i ka kan ka bila sira min kɛ i bɛ bila o sira kan
n'o tɛ jamana ye ko kɛ chinois yɛrɛ an teriw o kelen bɛ ka faculté a bɛ fɔ min ko kalanbon o kelen bɛ ka 4 wa 5 o kura k'u bɛ n'o de d'a ma pour que an ka fara an ta kan donc ko bɛ sen na caman kɛra mais min ma kɛ o de ka ca mɔgɔ ko ka dɔ fara u ka kan mɔgɔ ko ka dɔ fara u ka baara kan ka baara minɛ o bɛɛ ka kan mais dɔɔni de bɛ kɛ dɔɔni ko de don mais mana fɔ an bɛ ka sɔn an ka muɲu pour que ko ka se ka ɲɛ dɔn koba dɔw kɛlen don kɛnɛya ko la wale ɲumanw don n'o bɛ k'i n'a fɔ banabaatɔ dayɔrɔ ko musabuguta n'o bɛ k'i n'a fɔ sikaso banabaatɔ dayɔrɔ n'o bɛ k'i n'a fɔ moti taw ninnu bɛɛ lajɛlen baara ɲumanw ye i ye ŋaniya ɲuman baaraw fana kɛ n'o bɛ k'i n'a fɔ jabɛti tɔw olu tɔgɔla yɔrɔ ani jolitibana bɛ minnu na ani kansɛri nin bɛɛ ye hinɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma hinɛ mun taara fa jumɛn fɛ ala ka tiɲɛna ni donna Gabriel Touré kɔnɔna na bi ou bien ni donna congé ou bien ni donna Kati hôpital la vraiment i bɛ wasa ka da mun kan baara kɛra ni donna kɔnɔ foyi tɛ yen fo ka yɔrɔw dilan ka équipement k'a la ka yɔrɔw dilan ka équipement k'a la i yɛrɛ bɔra da la ka dɔw fɔ même cancer ni comme a furakɛli bɛ se ka furakɛ mais a furakɛli ka gɛlɛn radiothérapie ou bien chimiothérapie tubabu ka tɔgɔw la ayiwa ala y'a kɛ an ka Yirimajɔ hôpital la a dɔ bɛ kan ka dilan yen ka mɔgɔ furakɛ ni yelen ka mɔgɔ yelenfin ye ka mɔgɔ furakɛ ni yelenfin ye a bɛ kan ka dilan n hakili la yanni san ban cɛ o b'a sɔrɔ a banna baara bɛ se ka k'a kan o tuma na mɔgɔ minnu bɛ bɔ yan ka taa jamana wɛrɛ la fo Faransi ni fɛnw na ka furakɛli bɛ se ka kɛ Mopti hôpital ne yɛrɛ bɔra yen o ni ala sɔnna ma kalo 2 yanni kalo 3 cɛ a bɛ dilan ka ban CESCOM min dilanna ne taara min lajɛ Yanfɔlila n taara min lajɛ yɔrɔ tɔw la ala de b'a dɔn donc c'est à dire que ni maa y'a fɔ k'an ye ko kɛ a ka ca o tuma na o ye banafɛnw ye ka taa palio la ka taa bila tuberculose la ka na bila sida yɛrɛ la ka tila ka na bila césarienne ni ani fɛn caman bɛ yen n y'a fɔ cogo min na gouvernement bɛ jɔ n'a caman ye donc dɔ y'a fɔ n ye k'a fɔ ale ye sirabakan kasara de kɛ u nana ta waati min o y'a sɔrɔ ɲɛnamini b'a kunna bololanɛgɛw ani a jufa kɔnɔ a ka wari tun bɛ yen a b'i kunu dɔgɔtɔrɔso la tuma min bololanɛgɛ in bɛɛ taara e da sera nin baaraba in bɛɛ ma nka n'i sera dɔgɔtɔrɔso la ka banabaatɔw lajɛ i jigila bɛ misɛnya kosɛbɛ ayiwa n'i y'o fɔ i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ parce que n'i ko k'i b'o fɔ ko mɔgɔ banna ka taa an bɛ wale ɲuman dɔn mɔgɔ caman na mɔgɔ dɔw tɛmɛtɔ ala kama u n'u ka mobiliw b'a ta ka mɔgɔw dɛmɛ ka taa o tɛ jamana caman na mɔgɔ dɔw bɛ yen ni bana yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ maga la bɛɛ bɛ siran parce que ni magara la ko bɛ se ka kɛ ko y'i bolo mais Mali la o tɛ yen a filanan o y'an ka protection civile ye o bɛ baara min na ala de b'a dɔn su ni tile mɔgɔ jakuma binna kɔlɔn kɔnɔ ayiwa dɔ binna fɛn wɛrɛ kɔnɔ u b'a na u bɛ baara kɛ u b'a ko labɛn foli ka kan ka k'u bɛ k'a kɛ an ka dɔgɔtɔrɔw fana ye parce que baara suguyaw ka ca mɔgɔ min lɛri tɛ baara min na lɛri bɛɛ bɛ se ka wele k'i bila ko dɔ la i ye min fɔ o tigi tɛ dɔgɔtɔrɔ ye zon de don ni mɔgɔ min nana o y'a ye k'a fɔ k'a tigi bananen don ka minɛnw n'a fɛnw ta ka bɔ a kun ka taa n'o ye o ye zon de ye ayiwa n'o kɛra banabaatɔ la min hakili bɔra a yɛrɛ la même n'u ye so sɔrɔ u b'a ta ka bɔ a kun ko nin ye hakɛ ye o bɛ ni ko wɛrɛ cɛ mais nin bɛɛ la dɔgɔtɔrɔsow labɛnna minɛnw dira o n'o tɛ sira la mais n'i y'o kɛra cogo cogo ko dɔ bɛ yen o fana ka kan ka lasigi o ye mun ye mɔgɔninfinya hɔrɔnya ani ladiri o dun mɔgɔ y'o de ye ou bien i bɛ se ka k'a ye mais dɔw fana tɛ kɛ foyi ye maa o maa ye banabaatɔ walima su k'i bolo don a kun k'a ka wari bɔ i tɛ sa abada n'i bolo min dajɛ an y'a ye k'a fɔ an ka denmara yɔrɔ minnu yan n'o ye pouponnières ye ala m'an kɛsira a ma a ko kɔni gɛn bɛ denfaya yɔrɔ de ye n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye ka denw diyagoya ta k'u tunɔmada k'u di mɔɔw ma ka wari minɛ ko adoption harima masinɛ taa n'a ye e bɛ kɛ den ladonbaa ye o fana yera an ka pouponnières ninnu na an dun sera nin yɔrɔ in na cogoya jumɛn na de ye pouponnière ka ca mais tiɲɛni nɔ bɔra yɔrɔ min na o ye kelen de ye donc an bɛ se ka wale ɲuman da tɔw kan k'u fo k'u wale ɲuman dɔn mais minnu ka baara ma ɲɛ
an ka kan k'o fana fɔ k'a yira donc a fɔra ko denmisɛnninw caman banna ko la a fɔra ko ko caman kɛra a la min ma a bɔ sira fɛ a fɔra ko caman dira fana minnu ma se so o hukumu kɔnɔna na enquête kɛra enquête bɛ sen na ni mɔgɔ minnu ni singa kɛra minnu na olu minɛna ni singa kɛra fɛn o fɛn min na a tigi tɛ to yen parce que an tɛ se ka bɛn mais min y'a k'a fɔ ko ka denmisɛnninw labila ou bien ka denmisɛnnin di k'a di dɔ ma min b'a fɛ ka den ta ka taa mara o ye ko min ye a bɛ kɛ mais a bɛ kɛ ka da nɔ kan a ka kan ka nɔ minɛ a bɛ kɛ ka da cogo min kan a ka kan k'o tɛ den tɛ feere den tɛ fili mais ni k'i b'a ta seereya ni fɛn caman bɛ yen il faut k'i k'o fa est-ce que den ye mɔgɔ den a b'a fɛ ka d'i ma ou bien est-ce que den o la fila ɲama na dɔ fɛ an y'o ta k'o labɔ donc olu kɔni k'a fɔ ko o bɛ kɛ kɔrɔlen mais il faut k'a ka kɛ hakili la a kɛ cogo fɛnɛ fɛ n hakili la dɔrɔn k'a fɔ ko o pépinière nin a tɔgɔ tun ka bon ne yɛrɛ delila ka se yen siɲɛ caman min yɛrɛ tun b'a ko kunna o ye nɛnɛ ne nɛnɛ bɛ donna école la ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ tun bɛ classe kelen na oui mais ale taara retraite la mais mɔgɔ wɛrɛw de taara yɔrɔ wɛrɛw kana bila u ma jigi faga o tuma na o hukumu kɔnɔna na mɔgɔ hakili taara la a bɛ se ka bɛn cogo o cogo an b'a labɛn n teriw tɛ se ka to mɔgɔ bolo ta mais pépinière dɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu nana ka na tubabuw ye pépinière ni fɛn minnu dilan ka d'a ma ne yɛrɛ kelen bɛ UNICEF yɔrɔ la yen ne yɛrɛ taara ka taa lajɛ denmisɛnnin 100 de kan ka dɔ ye 64 o de bɛ yen bi mais n'i taara i yɛrɛ ɲɛ bɛ bɔ denmisɛnninw fɛ parce que minɛ ko ɲuman na ani ko ɲuman na mais an ye sira minɛ a fɔra premier ministre ni premier ministre siri ka kan ka kɛ ko dɔw la ayiwa n'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na n'a curu n'an ka yɔrɔ ɲɛnama ɲini ka yɔrɔ fɛrɛlen ɲini ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini k'a dun i y'a dɔn yurugu ko kuma o bɛ fɔ ani surafɛn ko o bɛ fɔ nka bolo mɔnɔ bɔlen don ka ɲɛsin sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ ma ni se ye o kɔrɔmasuru ye fɛn min ye o ye sikaso mara la ani kayi mara la dɔw kɔni n b'a ɲini cogoya bɛɛ lajɛlen na sariatigi dɔw bɛ olu ka yɔrɔ la o bɛ se ka sikaso bila cogo min wala o bɛ se ka kayi bila cogo min mun de bɛ se ka kɛ sisan walasa sariatigiw ka danaya a dafalen bɛ se ka t'u ka cogoya min na walasa jamanadenw u bɛ se ka wasa sariya tigilamɔgɔw kɔrɔ ni ma ɲi dɔgɔtɔrɔya la i ma ɲi dɔgɔtɔrɔya la ni ma ɲi président la i ma ɲi président la ni ma ɲi ministre la i ma ɲi ministre la ni ma ɲi juge la i ma ɲi juge la mais e kelen tiga kelen a bɛ se ka dakuru tiga a bɛ se ka dakɔrɔ tiga a bɛ se ka bɛɛ lanɔgɔ min fɔra tiɲɛ don don o don mɔgɔ b'a fɔ na don o don sɛbɛn bɛ kɛ nin bɛ nin na nin ye nin kɛ tan nin bɛ nin na nin ye nin kɛ tan nin bɛ nin na nin kɛ tan an ka conseil yɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko conseil supérieur de la magistrature ne yɛrɛ b'a ko la ne de y'a président ye an bɛ kuma mɔgɔ caman bɛ yen an y'u ta ka bɔ jugement yɛrɛ la dɔw bɛ yen k'u bɔ a la yɛrɛ dɔw bɛ yen k'u bɔ a la san 5 donc kow bɛ kɛ dɛ mais dɔw bɛ yen foyi ni fɛn o fɛn bɛ yen u b'a kɛ u tɛ siran foyi u tɛ siran fɛn ye mɔgɔ tɛ ko la ne ma deli ka semaine kelen kɛ ni dɔ tɔgɔ ma fɔ n na ou bien mɔgɔ ma fɔ n na k'a fɔ nin bɛ min na nin bɛ min na nin bɛ min na ne ko il faut que bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ parce que n'an y'a dɔn dɔw ka kɛ ka kulu tɔgɔ tiɲɛ gansan k'a sɔrɔ bɛɛ sigilen don k'a fɔ n t'a fɛ a mago sa ka bɔ ne na ayiwa n'a mago sa ma bɔ i la a tɔgɔ ɲuman wa a tɔgɔ jugu o bɛ s'i ma o tuma i ye min fɔ tiɲɛ don an b'a ko kan an bɛ kan ka lajini parce que bɛɛ de diminen b'a kɔrɔ a ko tɛ se ka bɛɛ bɛɛ ma mais alhamdulilayi rabbil alamin bɛɛ tɛ mɔgɔ damadɔ de don ni sikaso dɔrɔn tɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen o hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ k'an bɛ jateminɛ kɛ jateminɛ kura ye mun ye an bɛ justice bɛ cogo min na a bɛ ladilan a ladilali kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ cour et tribunaux c'est-à-dire n'i bɔra kelen na i bɛ yɛlɛ kelen na k'a sɔrɔ sangaso don n'aw ma bɛn aw bɛ yɛlɛ appel la n'aw ma bɛn appel bon a ɲɔgɔnna caman dɔw bɛ yen a t'u bolo an mi o kama de an kan bɛ dakɛɲɛ kɛ ka carte kura dilan ka tribunal kura dilan ka bɛn o kan pour que ni nin ma bɛn i ka se ka yɛlɛ sanfɛ ni ne sanfɛ ma bɛn i ka se ka yɛlɛ sanfɛla la o tuma k'o ɲini mais i y'a kɛ cogo cogo ni ladiriw ma kɛ k'a dafa n'a ma d'u ma a tɛ bɛn n'a tigi ko k'ale tɛ siran mɔgɔ ɲɛ k'ale labilalen don ni min y'a di a b'o kɛ a man kan parce que ko min b'i bolo fanga min b'i bolo singɛn de don tuma i ka kan k'i hakili to i yɛrɛ la i bɛ hakili to i ka denbaya la i ka hakili to i ka jamana na i ka baarakɛɲɔgɔnw fana i ka hakili to o la o kama de fɛn dɔ bɛ yen kabini tan koloniya la juge de paix a compétence étendue o ye mun ye mɔgɔ kelen de b'a bɛɛ kɛ ale de b'i minɛ ale de b'i ka kow labɛn ale de b'i juge kɛ ale de b'i bila ka so la
o tuma yɛrɛ la k'a fɔ n'a fɔra ko mɔgɔ kelen kɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka fili o hukumu kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ justice de paix commutation de ye a bɛɛ bɛ ten k'a bɛ kɛ justice d'instance ye grande instance b'a la ani instance ye instance mo juge 3 dɔ b'i wele k'i minɛ dɔ b'i ka papier kalan ka bɔ ɲɔgɔn na sabanan o bɛ juge kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ 3 kɔni o bɛɛ jɛlen bɛ mɔgɔ kelen ko la an hakili la ko caman bɛ yen jateminɛ kɛra ni ala sɔnna ma n'o kɛra o bɛ se ka ko caman bɔ a la mais ko min yɛrɛ min an ye baara ɲuman min kɛ min bɛ se k'o latiɲɛ o ye mɔgɔninfin de n'i ma ɲɛ i ma ɲɛ. vérificateur ye san 7 kɛ a ye sɛbɛnw bɔ o sɛbɛnw ye danga jumɛn sɔrɔ n'o fana bɔra yen o vérificateur kelen o ka mandat banna a ko a bɛ taa a taatɔ yɛrɛ a jɔrɔla n'a yɛrɛ kunkolo ye n'o ye tiɲɛ ye aw ye a ka lakana sabati wa. vérificateur n kɔrɔsi de ta dɔn a ko n ma ko président n b'a f'i ye n ye vérificateur bureau n y'a kalifa i la n ko Sidi vérificateur bureau tɛ e ta ye ne de ta don n ko ne de nana ni vérificateur ko in ye ne de députéw ɲini ka o lajɛ pour que a ka kɛ ne de nana n'a ye vérificateur de ne ka vérificateur de ye donc ne yɛrɛ ko min dilan diyagoya don n ka hakili t'o la mais an ye min fɔ vérificateur dɔrɔn tɛ a fɔ min mɔgɔ inspecteur finance olu ta b'a la inspecteur de ministériel olu b'a la inspection des services publics olu b'a la donc a service minnu bɛ ko ɲiniw na o ka ca nka vérificateur fana b'a la ka d'a kan an y'a ta parce que o ye min ye i bɛ san 7 kɛ a san 7 kɔnɔ à la limite min bɛ se k'a fɔ min ye di i bɛ se k'o kɛ parce que a lamɛnniya dir'i ma i tɛ mɔgɔ t'i kunna mɔgɔ tɛ se ka fɛn f'i ye i tɛ se ka même n'i ka baara kɛ n'i tilala i bɛ se k'a fɔ bɛɛ k'a sɔrɔ président yɛrɛ t'a kalama ou bien président y'a dira don min président na a bɛ di bɛɛ ma o don o tuma na Sidi nana a y'a ka baara kɛ mais baara min tun dira Sidi ma ka gɛlɛn parce que daminɛ don ɲɔgɔn faamuya boli ka ca mɔgɔ caman bɛ yen o m'a faamuya ani ko daminɛ de don mais a san 7 nin a ko wololen dɛ il faut que diyagoya don an ka deli a la an ka se k'a dɔn o tuma na a ye baara min kɛ a sera k'o kɛ o ma o tɛ ko nɔgɔ ye parce que jiw de don tɔw bɛ n'u nana u bɛ n'u sigi baara kelen de ka baara kɛ mais ale ye baara min kɛ ale de y'a daminɛ ka kow lasigi ka mɔgɔw ladilan ka fɛn kɛ a cayara effectivement nin ko façon na a tɛ se ka ɲɛ kuma kɔ ayiwa dɔw bɛ yen ni minɛna u b'a fɔ k'olu nɔ tɛ ko bin kɛr'u kan dɔw b'a fɔ ko ni sɛbɛn min kɛra ayi olu tɛ ten a ma kɛ ten o donc o yɔrɔ façon diyagoya de kuma ka kan ka kɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i taara k'i dɔ kɔnɔ i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min b'a fɔ k'ale ye ko kɛ bɛɛ b'a fɔ ko bin kɛra kan dɔ de bɛ kɛnɛma ye a t'a fɛ k'an ye o kama de o nana ɲɛ ayiwa a ko n'a ko ka ca donc o baara min kɛra o la nka min bɛ vérificateur ko la a bɛ kɛ n ko Sidi ma n ko Sidi n bɛ barika da i ye ala k'i sara mais vérificateur ne ka vérificateur ne kɔni b'a kɛ ni mɔgɔ min nana n'a sira min y'a minɛ ou bien ni ko min b'a kun la a bɛ se k'a lajɛ mais ko fana bɛ se k'a lajɛ vérificateur sen na ko dɔw bɛ yen an tun ma min jateminɛ min bɛ se ka baara gɛlɛya u ka baara nɔgɔya an ka kan k'o kɛ pour que ka ko ladon n'o tɛ vérificateur ko a bɛ fɔ de k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ na kɛ vérificateur ye bɛɛ ka na ni tɔgɔ bɛ ni zena 47 o de dira u y'a sɛnsɛn k'a sɛnsɛn fo ka n'a bila 3 la 3 bilalen u y'u wele k'u lamɛn e ka kan baara kɛ a bɛɛ baara kɛra jɔnni ye a fɔ min ma ko ordre comptable olu de y'a baara kɛ ka tila ka na tɔgɔ 3 ta k'a di président ma président fana b'i yɛlɛma ka enquête moralité kɛ mun bɛ nin kɔ ou bien nin ye mun kɛ n'o bɛ banna a bɛ taa n'o tɛ Sidi bɛ taa tuma min Sidi de cɛ fɔlɔ ye o ye commission ye Sidi ta ne ye Sidi ta ni zɛna ta Amadou Soumane ale de kɛra fɔlɔ ye commission ale min ta ne m'a falen n y'ale de ta kelen ma bɔ a la donc ka yira k'a fɔ a baara ka gɛlɛn ayiwa mɔgɔw fara k'a kan ko papier bɔra parce que jugement ye min ye n'i ka papier bɔra a tɛ se ka da kɛnɛ kan don o don kuma o justice ye gundo de ye ko ni ko dɔ bɛ yen a man kan ka fɔ n'o tɛ dɔw hakili k'a fɔ ko fɛn tɛ kɛ ou bien nin ma kɛ ou bien nin ma fɔ tant que a ma fɔ de k'a fɔ ko nin ye mɔgɔ nin sɔrɔ ou bien nin kɛra tan mɔgɔw tɛ da la u t'a lamɛn o de bɛ se ka kɛ a ko bɛɛ la mais ni ala sɔnna a ma a baara bɛ kɛ n'a bɛ bila bolo min kan a bɛ bila bolo kan. cakɛbondaso dɔ fana dayɛlɛla faso fɛ ko kasika sango k'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ an ka foroba cakɛbondasow la sɛgɛsɛgɛli ninnu tiɲɛni minnu kɛra yen a sɛbɛn dir'i ma i ye sɛbɛn dɔw bɔ a la k'o di kiiritigɛlamaw ma k'u ka ɲɛɲini kɛ yala maa b'i sigi ni minɛni ye wa o baara minnu kɛra e yɛrɛ y'a faamu cogo jumɛn.
Aïwa, Kaskaïn, cabinet président Alpha bien Kaskaïn là. Parce que papier be boire chamangana. Vérificateur, allez t'a dit président, avait t'a dit procureur directement. Avec ce qu'à qui de là c'est président, non t'as allé c'est comme attaquer, kata procureur fait qu'à fois aïe ni nominé. Kasoro machita kalma, ata sera président, ata sera mouchina. Ou des indépendants. Allez t'a allez c'est tout là. Mais donc bien service domino bien, inspection ministérielle, inspection des finances, ani côté régional d'État, ulu fana bede ka papier bc kana, ulu ka papier au benakati gouvernement natira gouvernement bebe ci présentement. Donc kaska mimi, ulu te papier ne ba ne de ba duma. Ay de ba duma. Ne de ba duma. Parce que papier bici kana présentement, président ba ataka duma, ou be jetemine ke ka fo ko a ni justice ko bo. Au be blakata justice là ni ou administration codé wari dunte barake ko de manier ou recommandation au be blakata au ministère là donc à kofla avec jatemine o chugada là avec eteni note kaska yerekum pour que kaska président la famille natla là mais ni kaska eretla là ou ta fo président re mi ka kanga blakata justice là bo la justice ma minu ka kanga bla ero bo bla ero abana président ereta kalam non mais les binake et quoi mais mi mo hakila ka fo ko mi meke mo mine ateke duguni buduka ni ate silmante parce que ni maga mo kala ni maga dugula ni maga kolala ensuite ni mo mi welela ate ka fo kay ko kew e bi se ka ko bi se ka daka mais na sera tribunal la bi se ka yere laje otma na tigila mo ka ko chamanke nan sera na sora amakete anye chenike wa kuma kana na be ka be ken hakli fulene ndi do fana bien nu nana aywa iye wari min dum sizo ke abari fulene ni asara million ke mede akobe chigodi asizo ke ko a ne ko ntafe kata kazola angot man ntafe kata be ka chigodi ko aywa abe kalo duru dia kalo me million wansa me kalo be se kan nisar angay wasite kalo be na de ni na kalo me ngami yakli laji ni o kala tama mimi ka tiplay otmana kam gota ay wardi kata abla kasola akisi kakate mi kabaroke atna nasara ube mo wore na waridu ay wani warbi bolay basara amada boka foko kam golle ba amada boka foko moche yeminta afora de itate ikasi gnoi adaboro de kam balanza bolo tebe bam sokoroni saola ambina do Fonds mondial de lutte contre le sida so ninje kene am ministre so ani sida kele jere jekuluba ajirala ka fo fami ngoni nganamu anyo nyembe ko sobe dungo jugu ya kere ne sanda madoye afomi na ko anga jamana bomba we Nations Unies ulu ya ira ka fo kuba fe ku bulo do kodo kono ube kodo labe abe fomi mako Fonds mondial o de ko die wari odinya bari ngono nana uye banani banadama dota ubese ku wasa domina pour ko se ko o latelia so singani jabola suma bana bola sida bola wotmana na wari dira ambe be kola ko kakanga ke chuko mina ni ko ka jete mine chuko mina parce que ni wari dira foka la jede wotma odo bien wotma Fonds mondial obadana mimbe adana mimbe barala min to donné be barala o te Fonds mondial de o inspection générale de Fonds mondial ulu ni Fonds mondial te siraklena mais nunu be wari ni kadi nunu be na laje ka fo ni wari blala bolo min kana nyana na manye alaka tiena minu na ko laje we dante meke umam ko boye we minke vraiment dante mer tetemak et note na na ka fo ka be fenyin la antan sige ka kuma olu be na de ku kasa ko juta ka sonke ka ordinary ta ka ninta ka papier uke auta ira ministre la auta ira mala abita ka ta di judiciaire kama hali procureur ta kala ot ma awe musim koy ateketi ube ordinary ta obe ko warita obe mo ko warita amba o ira ka warita ibito be ta ka tano et pa eta dum anya yurula ka fo ku ko barake ci ko many ni na flela anga flelike na famanke ni ko be na ci ko mina atika mo kota mo ko dablo daw jamana sikina mbode kunka kasoro ena na mina ni moke abulo wero bien ambake kabina damnena anga constitutional de folo itara laje ayira ka fuko ko do bien ngabe me ulu ka bari di ko fana
u tɛ wari ta k'a di gouvernement ma pour que gouvernement k'a bila trésor la o tuma a taayɔrɔw bɛ ye olu bɛ min kɛ u bɛ wari ta u b'a di tɔnw ma ONG ani fɛnw u bɛ baara ɲuman kɛ yan ala ka tiɲɛ na mais o tuma na ni baara tiɲɛ na ou bien ni ko dɔw kɛra n'u ma bɛn ko la a bɛɛ bɛ ta ka da jamana de kun k'a sɔrɔ wari min bɛ yen dɔw bɛ yen a ma di jamana ma an y'a yir'u la k'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ il faut que ko ka labɛn aw ka jateminɛ ani jateminɛ dɔw bɛ yen a tɛ bɛn e mɔgɔ min tɛmɛtɔ Wataguna aw tɛmɛtɔ aw taatɔ dɔ wɛrɛ la aw ye essence san olu bɛ mun ye facture bɛ yen k'a gosi k'a fɛnw ni a fɛnw bɛ sɛbɛn k'a gosi machine na o tɛ yen cɛ bɛ papier ta k'a sɛbɛn k'i ka reçu ta k'a d'i ma mais n'u ɲɔgɔn caman na ko n'i taara n'i y'a yira u b'a fɔ k'a ye ko man ɲi a dun sanna o tuma ko bɛ taa ka da kun donc ala ka tiɲɛ na olu ka ko fana kɛcogo an y'a yir'u la k'a fɔ ko dɔ b'a la a tɛ bɛn an k'a ko lajɛ ɲɛmajɛ jɔlen na n'o tɛ minnu b'an dɛmɛ n'u ye wari ta k'a don wari bonba la a taayɔrɔw a n'a tacogo an b'a kalama mais n'aw yɛrɛ wari ta ka taa di mɔgɔw ma an t'a dɔn maintenant n'a ko tiɲɛna a b'a ta ka da Mali kun a tɛ dɔn k'a fɔ ko gouvernement Mali ani mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ de tɔgɔ tiɲɛ bɛ da a ko la o de don o tuma hukumu kɔnɔna na o kɛra min na mɔgɔw minɛna mɔgɔ min minɛna bi ani mɔgɔ min welela a bɛ taa fɔ 14 na a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ yen ko siga kɛr'u la donc u nɔ minɛna dɔw bɛ yen olu ta ye takasigi ye so dɔw bɛ yen olu minɛna k'u bila kaso bɔbara la mais bi maa si tɛ yen a tɛ k'a fɔ ko min ye min kɛ o ye min fɔ n'a jɔra min kan parce que bɛɛ de bɛ n'i jɔ k'i ta fɔ papiyew bɛ bɔ kow bɛ lajɛ diɲɛ bɛ dɔn donc ko kɛra dɔ la bi a tigi jɛlen bɛ se ka bɔ dɔw ma wele a kuma ma fɔ a bɛ se ka wele ka ɲinɛ o ko la mais nin bɛɛ fana sɔrɔla mun na anw yɛrɛ de y'a bɛɛ kɛ ministre an yɛrɛ de y'a sɛbɛn maliyɛnw yɛrɛ dɔw ye lettre sɛbɛn k'a fɔ aw ye Jose ka fɛn in lajɛ a ma bɛn a ye nin aw ɲinɛna o kɔ si seulement si a ye min yira o la papier nin aw ye n'o lajɛ mɔgɔ n'o yɛrɛ ko ne ma ko président anw tɛ dɛ aw ka mɔgɔw yɛrɛ de lettre caman k'a fɔ k'an ka dɔw dɔn minɛ an yɛrɛ dama e tuma a bɛ kɛ cogo di a ka kan mais n'a tun kɛra anw yɛrɛ ni jama ɲɔgɔn cɛ ko caman bɛ yen an t'a dogo parce que wari taara ka d'an ma ani fond mondial ka wari kɔsa na u ye miliyari ni miliyari ba de sɔrɔ e ko ne yɛrɛ taara wari ɲini mɔgɔ dama min bɛ la ka taa ONU na k'a fɔ ko ka taa kuma tɔw fɛ pour que wari ka se ka sɔrɔ ne tun b'o la n taara mission ɲɛna u ye wari caman ba fana sɔrɔ sababu o de b'a yira k'a fɔ mɔgɔ dama dɔ bɛ yan ani Mali tɛ kelen i ka ko ye Mali ye Mali ka ko ye mais danaya min bɛ Mali kan n'a ka président kan an taara o la ne fana bɛ taa wari min ɲini miliyari min ɲini ka na di u b'o de tilan diɲɛ kɔnɔ n'i ye dɔ tɔ la ye ayiwa e n'a ka wari dɔɔni fana t'o la o tuma hukumu kɔnɔna na jateminɛ don a ko kuma cayara juguya donna na a ko vraiment ne yɛrɛ dabali banna mɔgɔw bɛ se ka lajuguya ka se yɔrɔ la cogoya minnu kan mais dɔ fana bɛ yen dɔ kɛra wari dɔw tunna wari dɔw ma tɛmɛ sira fɛ wari dɔw dunna o fana tɛ se ka bɛn donc enquête bɛ sen na u ye tilancɛ ba ban sisan min tora u bɛ kan k'o lajɛ ayiwa n'a ko kɛra cogo min na o ye tuberculose ani palu ye maintenant olu ye rapport min kɛ ka tila fana gouvernement fana y'i sigi ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ k'a fɔ a y'a jɔ aw ye min fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen an fana ma sɔn a ye nin fɔ nin tɛ tan a ye nin fɔ nin tɛ tan donc olu fana b'u ka rapport bila ka na an fana bɛ rapport kalan k'a la jateminɛ n'a bɛ cogo min na k'o lajɛ ni min bɛ min na k'o lajɛ parce que olu bɛ na tile kelen tile fila u bɛ tila ka taa k'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen o ma se k'o ye ou bien o kumana dɔw fɛ o ma se ka bɛn ou bien olu teliyalen don parce que a bɛ se k'a fɔ an ye nin kɛ n'o tɛ jamana bɛ jamana na olu yɛrɛ ko ni ko tora tan k'olu bɛ ban wari la ja an kelen tɛ yan jamana caman de bɛ nin ko in problème na dɔw yɛrɛ ko ni ninnu ka wari bɛ taa u ka to n'u ka wari u ka fara an na parce que an tɔgɔ bɛ tiɲɛ ko tɛ bɛn a ka kan kɛ cogo bɛ a tɛ kɛ ten o tuma nin bɛɛ ye kuma ye ne kura n'o tɛ fond mondial yɛrɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn vraiment o y'an ka bonyaba de b'an n'u cɛ hali sisan hali sini ni ala sɔnna an ka kan ka kuma ta o ni ka taa ni denmisɛnninw ninnu ka réunion ba kɛ yan ka taa k'o tɔgɔ di a bɛɛ a kuma n'a fɛn bɛɛ a bɛɛ bɛ sira in de kan ensuite an ye baara min kɛ sira kan n'i ye Afrique bɛɛ ta jamana 3 fɔlɔ an b'o la mais n'a fɔra ko baara yɛrɛ ɲuman na n'a fɔra ko e ka wari dun nana kɛ an ma wari dɔ bin kan ka na n'o ma na i ma bɛ tiɲɛni la
mana mana banabato kanga furakel mi yoke dana min banka yoke sababu min kanga ke kyo ameni yoke anti to ine ni mi ke besika kan ino bemne na la sonama donc abe akol bara babana doctora ami kanga jatemine kala mo minu ka kanga welela minu tora welela mais ni nana ini welela ka min fi ifana bise ka minke ka ko ta gabu ku o de flani so abe joy kuna ou be abe boyla ni ka giri to bila no fe e to ti dunga mamindo ibo o ke baro ke nwanye hakli bala e kulba ya to ti dunga eto angeme ke ambaro ke nwanye yani to kana fandi tenin zoro go mi tenyina te ko ingode ai Kamara tadi Nubaldo. Kamara. Merci. Jamana kundigi ami kibaru mun fana me o ka fo seneka yoro la office du Niger konnana dugukolo abi mina jamana dewna abi di mamnuma olu e jamana waram ko wiye e ko chukudola aiwa ko bena akuma ke chuku fo chukulu ana famuna ko office Niger be ni a jatemine hectare mi ma ko na beta hectare million kile anitla so ya ina bedlala mais ka ta to abuka tala to abuye sambiulo na ka to abuye minke ka ta adlala kabini sambiulo la kadaminka ni ya be jatemine ni muga min ta amase ka tanke ka tamuka ti veut dire que duma ko obe mais ni ya jatemine ke folo la muga tuma cha office la kanimbo flana fana office to madla on kamau akera on garige de chako parce que ni bora yoro ni na ni office le ba to ambulo de parce que tatu na sekata asabana muye ay office yoro chaman tumbe dugu tunde mo na na kayro ni kasi yoro sinunuma usigira kero usigero do ere yoro do ta kanali reste temesira bibi na nuko kube kanali la kasoro kabini 54 akotara iba soro atigibe kanali boluka parce que mo na nu sigi chugola kasoro jatemina makala mate duma auto duma ko lumba office la ma shitate office de tadu office fana tate jamana de asin office ma kelentien mètre kelentien hectare kelentien ka dira mo makka fu ka tese ka mina mo mina ikera kenre simplio ikera warbatigeu ikera famayu ma dira ma singa de wakati do ay de office be baka mais mi fora way munyi ka fora ko duma ko taraka di se bagawuma ango amadabo ama adabora min kama amba fede malo ani ko chaman biye aka sika dla chamana anga kanyere anga na tanyi ne yorore pour que aka se ko ke hectare kelen fla saba utaje de il faut que danka ke woyanga lo agricole la be gasiskira kayira ka fo mo kele du kele dugu kele ayira la kana fo ni sebe mo miye ni nana ni ko kibe fenyini mo dama don nana ulu nanwe dumakolo nyi ni dumakolo dirima abe singima sankilembike ka laje ni be komina on te se ka bedla mais do nana soroba bolo soro yayi akomba fe ka ke ka barake ka malobo ka fere anga jamana yere konnana on hakila ka fo e ka droit ba ka chuko o fana ka droit ba kante mais jatemene de be ka kala abise ka dima abe pomina ka singima sambi saba abise ka singima sambi duru abise ka singima sankela otmana ka fo ko fendira ote anya yira ka fo minu nana ni nana ko be dikan ni yoro min la ika kodum mais ni yoro min la ni tlala 10% na morso bala ibo tige dugu minu bi ka yoro krefe abiduluma iba bedla ka banka duma fu hectare kelembe ofiti kono million saba ani million saba la na tlala iba dumo kata onu fana be barakala ni dugu min wuli ibi dugu kula la dugu kurasi basi a fo min an america be baraka min MCI ala tona e dugu wulaw me dugu kura de glala e kol so ni fe ka bedla ka koloni fe bedla ka dum
o tuma mɔgɔ b'a kuma fɔ cogo min na n'i y'a kuma min i hakili la k'a fɔ ko dugumakolo taara k'a fili ou bien dɔw t'aw bɔsir'u la maa min ta bɔsira la o b'a sɔrɔ dugumakolo dir'i ma hectare 3 b'e bolo hectare 1 bɛ gouvernement y'a dilan miliyɔn 3 ka d'e ma e ka foyi ma ɲini ko fo ni jisɔngɔ i k'o di i ma jisɔngɔ di bɛ bɔ ni san tiɲɛna an bɛ se ka jateminɛ kɛ mais ni san ma tiɲɛ n'i m'a kɛ dugumakolo bɛ minɛ o tuma na k'a fɔ ko di non n'an b'a fɛ ka a caman sɔrɔ il faut de bɛɛ de ka dɔ sɔrɔ minnu kelen kelen don minnu ye duguni ye se bɛ min ye se tɛ minnu ye minnu b'a fɛ ka yɔrɔba ta se b'u ye ka yɔrɔ dilan o bɛɛ bɛ nafa ɲɛ n'o tɛ yɔrɔ bɛ ofisi Niger la o tuma na ni kuma kɛra k'a la tiɲɛ cogoya dɔ la i hakili la k'a fɔ ko a mɔgɔw gɛnna ka fantanw bɔ yen k'a di faama ma o tɛ ko waritigiw bɔ yen ka di waritigi ka baara o bɛ yen ale ka hectare ba filɛ e fana ta ye min ye o filɛ nin ye o y'i ka jabaforo ye donc bɛɛ ka place ani bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. kɛnyɛrɛ ye tigilamaa dɔw bɛ yen groupe Tomota b'o la groupe GDCM b'o la Moribo Keita o tari ko yɔrɔba min dila u ma u b'a la ka baara lahawla minnu kɛ ko tari ko a bɛ sariya kɔnɔ wa cahier de charge b'a la wa. o de cahier de charge b'a la n'i nana n'i ko n b'a fɛ ka dugumakolo kɛ n bɛ dugumakolo ɲini i bɛ joli ɲini n bɛ nin ɲini i b'a ɲini yɔrɔ jumɛn n b'a ɲini yɔrɔ in na an ka taa ni jateminɛ kɛra nin bɛ se ka di mais dugu bɛ yan waliforo bɛ yen nin bɛɛ bɛ yan o tuma jate bɛ minɛ hali yiri min b'a kɔnɔ n'i ye yiri bɔ a la i b'a sara ni kolon n'i ye kolon kɛra i bɛ kolon kura dilan n'i y'a fɔ ko ka dugu ko ka so 4 so 5 nin a ka bɔ a la n'i y'a dilan i bɛ so kura dilan ka di o tuma o bɛ cahier de charge la min bɛ cahier de charge la fana siɲɛ de don n'i tilala don min i b'a lasigi jamana ma office Niger ta don o bɛ tila ka ta. i ko i b'a fɛ Mali ka kɛ cikɛ jamana ye cikɛ jamana yɛrɛ de dɔrɔn tɛ koyi Mali ka kɛ jamana ye fanga bɛ jamana min na cikɛ siratigɛ la f'a bɛ jamana wɛrɛw sɔn a ka cikɛ fɛn na fɛɛrɛ tigɛra i bolo k'o ɲɛɲini an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ miliyari 80 o kan ka don o ca dɔ da fɛ yala i ka laɲini ye yanni sɔnni cɛ Mali ka balo feere ka taa kɔ kan wa. n'i ye office Niger lajɛ ani tɔw n'i ye an ka malo min bɛ dilan n'i y'a tilan 3 office tilan 1 dɔrɔn de a tilan 2 bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw de kɔ kan parce que bi même Sikaso mara ni fɛnw na a fɔ min ma nerika in malo bɛ den nin bɛɛ kɔnɔ Tumutu jamana kɔnɔ fɛn ne yɛrɛ ka foro bɛ Tumutu de. a fɔ Tumutu. hectare 2 ji bɛ labɔli kɛ. hectare 2 bɛ yen a bɛ labɔli kɛ n bɛ sɛnɛ kɛ donc ce qui veut dire que n'i y'a jateminɛ sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na a ka bon a ka ca mais i ye kelen ka min fɔ nin ye o ye miliyari 80 min ye ani tubabu ani partenaires an baarakɛɲɔgɔnw kumana olu b'o d'an ma o bɛ di de pour que ka se ka sɛnɛ lawiriwa ka siraw don mɔgɔw kɔrɔ ka lafaamuya d'u ma ka se k'u dɛmɛ minɛnko la ka se k'u dɛmɛ engrais ni kow la ka se k'a lajɛ fana u bɛ se ka kow sɔrɔla cogo min na ka se k'a kɛ fana pour que ka dɔ ka fara sɔrɔ ka yiriwa 80 miliyari ni o bilala o de kan a bɛ baara kɛ san 5 mais n'i ye jateminɛ kɛ an b'a lajɛ ko mɔni o ma labila o a ma labila ka da mun kan ne bɔra kɔsɛn na ka taa kɔ na mais sira yɔrɔ bɛɛ de bɛ kan ka dilan debo kɔnɔ ni fɛnw na ka n'u ye jɛgɛ ta ka na jɛgɛ bɛ wusu yɔrɔ min na jɛgɛ bɛ labɛn yɔrɔ min na gilasi bɛ dilan yɔrɔ min na mobili bɛ na taa yɔrɔ min na jɛgɛ caman bɛ du Bamakɔ yan bi o ka ca pour kunna dɔw bɛ bɔ kɔna de o a bɛ bɔ fo debo la ka na n'a ye k'a sɔrɔ a ma toli fɛn ma kɛ a la baara caman bɛ yen o de bɛ jɛ k'a kɛ o kama de dɔ dilanla a kan o ye debo da ye dɔ dilanla kɔna ne taar'o la a kari Mopti ta bantɔ don dɔ dilanla Jafara bɛ mais sani nin bɛɛ ka bɔ an bɛ nin pas de péché kelen tun dilanla nin y'a san 2 san 3 ye o ye Selengeta ye o tuma o bɛɛ de bɛ dɔn pour que nafa ka se ka sɔrɔ mɔni na jɛgɛ kana se ka tiɲɛ jɛgɛ ka labɛn ensuite a ka taa yɔrɔ jan min tɛ u bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn u ka nafa sɔrɔ la baara fana ka se ka sɔrɔ filanan ye min ye o ye tracteur ko ye mɔgɔ caman min lajɛ k'a fɔ ko tuma tracteur ko in ko ATT ko o tuma ko tracteur dilanla et tout ça o tuma na ko bɛ cogo di ayiwa ne ko n ko tracteur n'a bɔra Nigéria la bi tracteur tɛ maa si bolo ka tɛmɛ o kan ne dun tun b'a daminɛ tuma min ne bɔra Bamakɔ yan ka taa fo Kucala n ka tracteur kelen ye foro la mais hali ɲinan ne ye tracteur 32 n y'o di an ka baarakɛlaw ma parce que o kɛra an ka n'u la wa kɛra juru ye
a dir'u ma n'i ye sɔngɔ tilan tiɲɛ 3 a 3nan u b'o de sara tɔ o dir'u ma ensuite ka bɔ o la m'a dɔn n'aw hakili b'a la nin y'a san 5 ye ne na ni tracteur 400 ye k'a di région bɛɛ kɔnɔ olu kalo o kalo u bɛ 3,000 de sara pour que ka se ka yiriwa a bɔlen ko an y'a sun yɛrɛ ta ka na turu Samanko olu bɛ usine dilan la yen mais a tɛ fɔ de k'i bɛ t'i jɔ k'a fɔ ko tracteur kelen ta ka di yan a ko Kulubalilakɛ a minɛ i ka taa n'a ye o tɛ sira ko de bɛ da k'a lajɛ k'a da mun kan sɔrɔ b'i ye foro b'i bolo i bɛ se k'a sara sɛrɛ b'i bolo dugumakolo fɛn wɛrɛ la i bɛ se ka min kɛ k'a tonuma dɔn n'i y'o bɛɛ de jateminɛ a bɛ sɔrɔ ka ta k'a d'i ma mais bɛɛ bɛ yen dɔw m'a faamuya dɔw bɛ yen u tɛ se ka jɔ ni nin bɛɛ ye mais dɔw taara olu y'u ka tracteurw sɔrɔ donc minnu gɛlɛya ni min b'a la o ye BNDA ye olu b'u ta sɔrɔ ni min ka kan kan y'a yir'u la k'a fɔ k'u ka a ko fɛngɛ dɔɔni nɔgɔya dɔɔni a kana kɛ fu ye sa mais pour que ka mɔgɔw bilasira dɔw fana bɛ yen u m'a faamuya a ka kan kɛ cogo min na u t'a dɔn u ka a ɲɛf'u ye n'o tɛ an ka tracteur ninnu ne bɔra Libéria kaw ko k'olu mago bɛ tracteur la an teriw an balimaw a n'an sigi min ye Laginɛ k'u b'a fɛ ka 200 k'u b'a fɛ k'o ɲini ne taara Togo ne taara Benin o tuma na tracteur in ni usine marchera cogoya la don o don a bɛ tracteur 7 o de bɛ bɔ a kɔnɔ ce qui veut dire k'a fanga a ka bon yɛrɛ ma o hukumu kɔnɔna na tɔw fana bɛ na sanni na sisan tɔw fana bɛ na ɲini na sisan mais an y'a dabɔ fɔlɔ min na o ye k'anw yɛrɛ la an ka se ka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ la i kana fɔ k'i bɛ wuli ka taa ka dɔɔni ni fɛnw i bɛ wuli i bɛ se Samanko a bɛ tɛmɛ sira min fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa dɔw b'a san parce que tracteur min ka bon n'a bɛɛ ye parce que a bɛ bɔ depuis 30 Sego la ko so 30 la ka n'a bila fo so 70 la n'i y'a bɛɛ jate min ka ca n'a bɛɛ min ka bon n'a bɛɛ ye n'i y'o jateminɛ kɛ k'o sɔngɔ lajɛ a bɛ taa 15 miliyɔn 16 miliyɔn 17 a bɛ daminɛ 6 la ka taa segin na segi bɛ dɔ lajɛra tɔgɔ la mais fo sisan n hakili la ko donc a bɛ se ka dɔ la. Tawusa baraji ko in bɛ cogo di de. an taara don min ka taa a baara daminɛ. ka kurubukari. parce que pour que ka se ka a jɔ il faut que dugu de ka dilan parce que mɔgɔ minnu bɛ na baara la il faut que baarakɛyɔrɔ ka sɔrɔ u bolo il faut que dumuni yɔrɔ ka sɔrɔ u bolo a bɛ fɔ min ma ko village de vie parce que n'i y'a ye ni yɔrɔ sira o sira min bɛ dilan i b'a sɔrɔ dugunin dɔ dilanla minnu bɛ na baara kɛ a tubabu na fɛn u bɛ se ka sigi yɔrɔ min na k'a sɔrɔ ko t'u la ani u tɛ ɲange a fɔ min na ko base de vie in dilali a bɛ san 1 ani kɔ de kɛ u bɛ base de vie dilali de la a b'a la hali kankura gendarme kan dɔ bɛ kan ka dilan kɛrɛfɛ o yɛrɛ bantuma sera ni base de vie banna o tuma mɔgɔw bɛ na ka tila ka na baaraba daminɛ parce que sisan caman bɛ yen ni nanu ye bilayɔrɔ t'u la o hukumu kɔnɔna na ayiwa baraji 3 de o fɔlɔ o ye ka sira min bɛ bɔ Gawo ka na fɔ Tawusa a bɛ bɛn kilomètre 100 ani 30 ma o wari sɔrɔla ko bɛɛ banna a appel d'offre n'a ko bɛɛ ladonna o tuma na ni Ala sɔnna ma yanni kalo 3 ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka baara daminɛ o ye goudron ye parce que n'o kɛra o bɛ ko caman lanɔgɔya nali la a filanan o ye baraji yɛrɛ mumɛ ye parce que a bɛ san 5 de kɛ dilali la tile 1 ko tɛ mɔgɔ minnu bɛ na o ye ba o de ye il faut que bilayɔrɔ ka sɔrɔ la o b'o yɔrɔ bilayɔrɔ de dilali la a sabanan dugumakolo dilan parce que baraji in dabɔ ko kuran dɔrɔn tɛ dɛ kuran bɛ dɔɔnin kɛ mais a dabɔra de pour que ka se ka ji don forobaw la ka se ka yɔrɔw ladilan n'o tɛ foyi tɛ Tawusa baraji la mɔgɔw ko hakili latigɛ a ko yɛrɛ ɲɛnabɔra ji ka kan ka tɛmɛ yɔrɔ min na forow bɛ domaine min fɛn même mɔgɔ damadɔ bɛ yen minnu ka dugu dɔw bɛ yen o y'a faamuya u sɔnna ka bɔ a yɔrɔ la mɔgɔ damadɔ bɛ yen minnu ka so bɛ tunu ni ji nana olu ka mɔgɔw segir'u ma o tuma na foyi tɛ dugu dilan in an b'o dilan ni dugu banna a tɔ bɛ na mais sira in tile 2 na ni Ala sɔnna ma a bɛ daminɛ dɔ wɛrɛ tun fana b'a la o ye jardin ko ye anw dun don o don n'an y'an ka cɔpu ta salade b'a la tomati b'a la jaba b'a la ani poivron b'a la ani su b'a la ayiwa dɔw bɛ yen olu ka baara y'o de ye a fɔ min ma tubabu b'a fɔ ma ko maraîchage an b'a fɔ min ma ko jardin
nako ayiwa nako ko in kɛra mun ye nako tun ka ca Bamakɔ da fɛ mais Bamakɔ taara k'a da dan ayiwa dugumakolo ani sow ye nako dun pewu a tuma yɔrɔw dɔgɔyara nako ko fana dɔgɔyara o hukumu kɔnɔna de Samanko yɔrɔ taara ka d'u ma hectare 100 k'a bɛɛ dilan Belgique y'an dilan siraw bɛ dilan jiboli siraw fɛnboli siraw k'a bɛɛ dilan k'a bɛɛ kɛ nakɔ ye mɔgɔ min ka ca la n'i y'a mɔgɔ jateminɛ mɔgɔ 10 na i b'a sɔrɔ a 8 bɛɛ ye musow ye o tuma na yɔrɔ dir'u ma ka papier d'u ma sisan kɔni dugu nana dugu ma na 100 in o y'u ta ye ni dugu ser'u ma dun ne dugu ser'u ma fana dugu bɛ tɛmɛ u kan k'u to yen parce que mɔgɔ tɛna se k'u bɔ k'a fɔ k'i maire tɛ se k'a fɔ k'i b'u bɔ ka dugumakolo di mɔgɔ wɛrɛ ma donc o hukumu kɔnɔna na n hakili la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ fana n'i ma nɔnɔ ko fɔ san o san an bɛ miliyari 15 an b'o de dɔn nɔnɔ an bɛ taa nɔnɔ san ka na min yɛrɛ bɛ nɔnɔ in kɔni maa si t'a dɔn wallahi o hukumu kɔnɔna na an y'a yira k'a fɔ k'anw yɛrɛ bɛ nɔnɔ min bɔ a ka ca parce que bagan ani ko min b'an bolo a ka girin ni jamana caman mais n'i y'o jateminɛ kɛ mun b'a ko la c'est à dire n'an an bɛ ka nɔnɔ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na yɔrɔ dɔw bɛ u b'a bɔn parce que bilacogo t'a la yɔrɔ dɔw b'a la u b'a simi mais minɛnw dɔw b'a donc an y'a yira k'a fɔ yɔrɔ caman fɔlɔ ka dayɛlɛ yɔrɔ minnu bɛ dayɛlɛ a bɛ fɔ min na ko collecte min ka nɔnɔ fara ɲɔgɔn kan k'a labɛn pour que yanni san damadɔ cɛ an kana nɔnɔ san k'a sɔrɔ Mali nɔnɔ yɛrɛ a bɛ labuli kɛ ayiwa a bɛ labuli kɛ dunkafa b'a la mɔgɔ minnu bɛ nɔnɔ baara la olu na nafa sɔrɔ a la minnu b'a feere olu na nafa sɔrɔ a la dɔw bɛ baara sɔrɔ a la aw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko n taara ɲininkali kɛ k'a fɔ kɔɔri feerelaw ye CMDT directeur ani APCAM président bɛɛ taara ka taa fɔ k'an ka kɔɔri bɔ an ko k'an b'a yira a ka kɛ 500 an ka se k'o sɔrɔ tɔn na nka anw delila ka 600 sɔrɔ an ye Afrique bɛɛ da an de tun ye premier jago de sira de tiɲɛna an bolo nin y'a san 2 an ye min sɔrɔ a bɛ ɲini ka san 20 bɔ an ma se ka bin kɔ yɔrɔ sɔrɔ parce que danaya tiɲɛna mɔgɔw ka kɔɔri bɛ taa a tɛ sara engrais tɛ d'u ma sanji bɛ na ka na kɔɔriw ti qualité bɛ tiɲɛ o tuma na mɔgɔw u ye kɔɔri bila ka balo wɛrɛw ta ka kɔɔri ti zena an k'u ka kɔɔri ta u ka balo fana ta o tuma na an ye min ɲini ka tila ka balo sɛnɛ a kɛrɛfɛ balo sɛnɛ a kɛrɛfɛ o ye million 2 tonnes o ko ɲini k'o dilan donc an ye min ɲini u fɛ an delila k'o kɛ ka tɛmɛ o kan mais a bɛ da ko 2 kan min bɛ se k'a ɲɛ n'i ye kɔɔri lajɛ dɔ farala kɔɔri sɔngɔ kan kɔɔri tun bɛ 37 la o tun ye san tɔw ye mais ɲinan a kɛra 51 a kɛra 51 o tuma min b'u 2 dancɛ ka bɔ salon na ka na ɲinan o ye 14 o de y'a yira k'a fɔ ko nafa donna na a bɛ fɔ min ma ko sɔngɔ bi na alhamdulilayi rabbil alamina sɔngɔ ka fisa a filanan ye min ye o ye engrais binna a dɔ yɛrɛ ko ne ma bilaka dɔ a ko président aw ye min fɔ a bɛ se ka kɛ k'a da mun kan sɔngɔ yɛlɛla engrais binna donc o 2 cɛma an fana bɛ se ka ko kɛ ka baara ka ɲina engrais binni sabu ye mun ye ayiwa engrais binna bari n y'a ye sisan an bɛ engrais feere jamana tɔw ma bon ko 2 don a ko fɔlɔ min ye engrais yɛrɛ an y'a bin mais min binna o ye tilan bɔra sɔngɔ na mais tilan min bɔra sɔngɔ na n ye min fɔ ye kuma na gouvernement de b'a sara ni engrais tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ 4,000 e bɛ 2,000 san gouvernement bɛ ka 2,000 tɔn b'a sara pour que a se k'i dɛmɛ ka ka kow layiriwa o de kɛra initiative ye ani a ko caman cɛ o tuma avion ko ayiwa sani an ka avion ko fɔ ayiwa aw yɛrɛ b'a dɔn ko talo wagati la ne talo la n tun ye candidat ye n taara bila sani ka taa bila n taara jɛnɛ jɛnɛkaw ko n ma k'a fɔra k'aw bɛna baraji dɔ dilan u b'a fɔ min ma ko seyi ko dɔ bɛna dilan talo k'an y'a mɛn ko n'a dilala jɛgɛ tɛ na ji tɛ na ayiwa ko bɛna jɔ ne ko n ye kuma faamuya joona ne dun nana mɔgɔ ɲini dilan n ko n somɔgɔw nka aw kɔni bɛ ko kelen dɔn n'a tiɲɛna k'a fɔ ko n'a tiɲɛna ne bolo aw kelen tɛ jɛnde dɛ sofara b'a la n ye kalan kɛ yen mɔpti b'a la n wolola yen
jene bala nyenga examen kya CP on mana kotna taka da rada ira jene ngoy kile ngo flana mimbe soro mina minka kanka bim amsika jate mile ko mina c'est que nadlala na fam bimbala anafaka bu mais ambe ko kelen deta ni ala sonama ambake ni ala masonga namba dabla muna uko kuma jele damadu mais ayo mbla insera bla kasoro mbore jene bla ko makasana kuma era na fo abike wa tekede ango nanga here bala bike ni here tala fana nage parce que bana fora jene bila ko kute se kanya no tamake jene ko ay ko no akara ko ko tien si sa jene ko re nana ko talota amba ku me kare do mu benana jege mi yera ko mi yera ko president anta la telia ay ma fa kamin fi alhamdulillah rabbil alamin afin warina ko abe jene pon ana ko be fora kaba nin kalo ina be kalo mina o kalo sa kana bla kalo were juillet kalo daminena mbeta jene barabe damne ya do abe domine ko bi anguna wulole do ko sabe cité administrative ani bon ko bablista bana wo yankuna wulo lamba do fana ye ni bele jele tebe ko daka bana yoro ulube kadla asayi ko na ina fo cour constitutionnel ina fo anak nimbara bamuno fleni den dabo kunye ibina to min soro shiniwa anaga jamana shini yewa aywa akofolo anga jamana bena to min soro sini parce que marché tu dalen tu dala ko min kera ka bisika ke ay mo chaman nere min bala sunitle nere to madla sero dla ne got ma kera chugodi ayeni be soro chugodi ni jamana do be jamana nanu na hala president nu nanu la ikot ma ka isera ka ni ge chugodi do bien o be fo Afrique centrale jamana na ko Amadou ka television be ko sama ne ngomna ako na bora na we na ko ro bora telela petrol bambola tawbulo mo bi nyele ka kanyu ko waddo rojme ko ma ko do be na ma fra abina na jamana tisa o mo aw ba ke chugodi kwai go barka wallahi ani ngania ani do ala yude do anse ngoro an sera kam minke mo ko hakle tanay lolike donc là vraiment am da se ka foli ke ka barkada mais baraka da chugo min to do de kaja otmana ni ala sonama ya fa chugo min ulu be dlala bare wero be sanne kata mbake chugo bela do be ulu ka kanka ban sisa do bien ulu be ban sambana do bien ulu be ban premier trimestre la mais akere chugo be do toyi ika soko nunu ajara desebato chamai on munum be ni so tambulo on jigi ba kanka fo yani bita ana yorosro o yala yani kata ina dojo wa ni ya ko logement social ko ni ya ajolin wa aywa ni ta jolin de logement social ko beta sena transition na ne na na to mine ala je nye do damine ma woto e sere udi masika ta roja ni se gelen kana 2002 la nyeni jatemine ke ala yake anye dodla non seulement mo ko do soro mais anya yere kere robe blatembi joylatembi kidal yoro chamala sorla hali kulkurota je crois ko flana de kakanga ke seguta flana moptita flana gaugata flana mako atana ban ayi logement social ne adamne ndale mbala ko mo mbena ufana bake jagwa do da tika ke antika jo parce que jamana hamidu do aflana fana miye a wakati do kera a fara ko so bamuga ministère ni gouvernement ya foka ka daminka otma ani minu tumbenaka o forage banki ulu be Arabie Saoudite o fana ko ni misenu tumbien minu maseka laban mais fomiani do nana aywa na fara ko fana kadla o bete dla ka benemo otma do ba ira de ka foka beda ensuite en clente gouvernement do beke ifa bako ani doro bien minu fana be sodlaw armée de l'air ye aka fara nyonkan buka ton wari ke ka dodla aywa do fana biye o ye larabu jamana ni fendo luka kunu hali kuna sini ulo so do dimogoma otmana bebe doke ayna beta fara nyonko gouvernement ani an minu yere babara fo mino ko opérateur immobilier ani mo minu benar ka di fu ani minu ka ton u be fara nyonka sodla kadi otmana hakila ka fo ne ala sona ma tejo abetanye nyaye bafla ni tanka tabla tan kilena iye sraba dlali chaman damne hiko srabili bade min bina boya kata segu
ko bina kɛ dɔ fana kan ka bɔ Tɔnbukutu Goma kura fo ɲɔnɔ bibi na o a ko bɛ da an ka jumɛn na a daminɛ na de wa alhamdulillah rabbil alamin aywa cɛ dɔ ko bute ko la sugasokaw ko ko sama ko tɛ n'i y'o ɲini i n'a b'o sɔrɔ o la ayiwa i ye sirako min fɔ n b'a fɛ ka mɔgɔw la hakili lasigi n b'a daminɛ fɔlɔ min na o ye sira filanan min bɛ bɔ Dakar min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kita ka Kita yɛlɛma ka taa Bale ka bɔ Bale ka taa Bafi ka bɔ Bafi ka taa Falemé ka bɔ Falemé ka taa Dabiya Dabiya ko jateminɛ ka taa fo Saraya ka tɛmɛ Keɲeba fɛ a sira alhamdulillah rabbil alamin je crois que ni Ala sɔnna ma a bɛɛ ka kɛ kan ka kɛ a sira bɛɛ octobre kalo a bɛɛ ka ban ka sira ta k'a d'a ma ka maninkaw bila k'a f'u ye k'u k'a ko sani ka na ni Ala ye sini fɛn d'a ma o sira fɔlɔ ye min ye ka bɔ Sɛbɛkoto ka taa Bafin ka bɔ Bafin sira filanan ka taa Falemé ka bɔ Falemé ani pont 3 o pont 3 pont kelen bɛ Bale filanan bɛ Bafin sabanan bɛ Falemé Falemé ta o y'a ni Sénégal jɛ ye fila ninnu o y'anw ta ye a pont 3 bɛ japonais de y'a bɛɛ a ko diyara an na tellement k'an taar'u lajɛ an k'an b'a fɛ ka pont dɔ dilan Kayi parce que pont min bɛ Kayi nɛgɛ pont in danaya t'o la n'a fɔra ko n'o jɔra ko bɛɛ bɛ jɔ an bolo donc an diyagoya an k'a dilan n'a ma ɲɛ gouvernement bɛ wari bɔ an bɛ pont kura dilan Kayi béton na comme min ɲɔgɔn dilanla Gawo o yɔrɔ wɛrɛ k'a di n'an bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ min b'an dɛmɛ a bɛ kɛ n'an ma sɔrɔ an yɛrɛ b'a bɔ an ka wari la k'a di o tuma na japonais ye papier minɛ k'u y'a faamuya komi k'o gɛlɛyar'u ma cogo o cogo n bɛ dugawu k'u ye k'u b'u gɛlɛya ka se o pont 3 japonais y'a dilan k'a d'a ma fu falaki n'i bɔr'o la i bɛ taa sira min bɛ bɔ Gawo ka taa Burema n y'a fɔ ye kilomètre 130 ye o fana papier na ko a bɛ dilanla ka ban marché bɛ senna k'a dira an b'a to k'a lasigi pour que ka se ka ko dayɛlɛ baara ka daminɛ sira sabanan ye mun ye ka bɔ Kidal ka taa Burema an k'an b'a daminɛ parce que wari sɔrɔla tilancɛ la tilancɛ o wari bɛ kan ka na a ma se fɔlɔ Union européenne de b'o dilan o hukumu kɔnɔna na an k'an b'a ta Kidal ka na ANEFIS an bɛ kan ko o jateminɛ kɛ ayiwa ni Ala sɔnna ma o fana bɛ se ka kan an garisɛgɛ o fana bɛ dilan mais n'a fɔra k'an sani an ka yɔrɔ jan an ka siri an ye sira dilan k'a lajɛ ka bɔ Kɔnɔba la cité ministérielle kura cité administrative kura kɛrɛfɛ k'a kɛ sira 4 ye an taara ka taa dan fo Weyanko mais sisan an bɛna bɔ Weyanko ka taa fo Kaba ani Sibi o dafara sira kelen bɛ taa sira kelen bɛ taa an bɛ se fo yɔrɔ la a bɛɛ bɛ sira in bɛ kɛ sira 4 ye a n'a lanpa n'a fɛnw a wariw sɔrɔla a ko bɛ donna sen na o tuma sira bɛ bonya lumière bɛ k'a la ensuite passerelle bɛ kɛ o b'a fɔ min ma ka yɔrɔ dilan pour que mɔgɔ ka se ka taama min kan ayiwa Sɛbɛnnikɔrɔ sugu a bɛ ci ka sugu kura dilan k'a d'u ma o bɛɛ bɛ projet in na mais ni Ala na kira sɔnna ma olu kɔni a baara a bɛ kɛ ni tile fila in baara bɛ daminɛ kɛra bɛ kɛ ka ban maninkaw ka sira in don ayiwa maninkaw ka sira o fana bɛ ban juillet kalo la nin juillet Kangaba juillet kalo la Kangaba sira in bɛ ban ayiwa maninkaw wulila ka na k'a fɔ ko ka sira dilan ka d'u ma an sera de la maire dɔ ko ayiwa ko cɛncɛn min kɛra ka sira dilan k'ale ma sɔn a y'an ka siniwaw ta ka taa n'olu ye bon na mun fana ko siniwaw ka wari sara siniwaw ko o tuma k'olu ye baara bila ne ko maninkaw ka ko an ka taa ɲɛfɔ ne yɛrɛ taara Bamakɔ na n ko maire ma n y'a wele kɛrɛfɛ n ko maire a ko dɔ ko n ko fila de don a ko fɔlɔ i bɛ t'i ka plainte dabɔ an k'an ka baara daminɛ i ka sɔn a ko filanan n'i m'a kɛ arabadenw bɛ taa conseil des ministres la n'i tɔgɔ bɔ a la n bɛ délégation sigi nɔ na bɛ gɛn a ko kɔrɔ a ma se gɛnni ma n bɛ taa ne ko nin sira kɛra i garisɛgɛ ye donc sira ko a n'a fɛn bɛɛ taara ka ban ni Ala na kira sɔnna ma sira bɛ ban juillet kalo la sani samiya yɛrɛ ka jɛɲɛ o tuma na mais sira in ayiwa mɔgɔ tun k'u b'a ɲini k'an ka taa fɔ Jalofundu Laginɛ yɔrɔ la mais an b'o ɲini na
mais sira kɔni bɛ dilan ani kilomètre 5 ɲɔgɔn o bɛ dilan Kangaba dugu yɛrɛ kɔnɔna na pour que ka taa sira lasɔrɔ ayiwa dɔ fana bɛ yen o de ye an ka siraw la belebeleba ye parce que a bɛ ɲini ka yan ni Mopti bɔ o Mopti Gawo bɔ o ye mun ye o ye sira min bɛ bɔ Ngomakura Ɲɔnɔ ka taa Tumutu a sira labɛnnen ye 3 ye mais sira in bɛ 584 kilomètres sira bɛ bɛn o kan mais sira tilannen bɛ tilan 3 ye a filan fɔlɔ o bɛ bɔ Ɲɔnɔ ka taa Ngomakura fila o bɛ bɔ Ngomakura an b'o la o baara bɛ sen na ko ni cinu dɔ to kɛra o ɲɛnabɔra parce que min tun dira min ma o ma se ka nɔbɔ a dira mɔgɔ wɛrɛw ma an ɲɔgɔn faamuya o bɛ sen na n'i bɔra Sakɔrɔgoba kuma n'i bɔra Ngomakura i bɛ taa Lere o ye kelen ye n'i bɔra Lere i bɛ taa Ɲafunke n'i bɔra Ɲafunke i bɛ taa Dire Gundam ani Tɔnbukutu donc sira 3 maintenant pour que k'a ko lateliya a tilanna cogo min na baaraw bɛ daminɛna a bolo fɔlɔ ka taa fɔ Lere o daminɛna kabini septembre kalo la mais filanan in o fila min tɛ dara o dira société min ma o bɛ dilan 2 ye pour que sira a ko ka se ka teliya o fana bɛ sen na o dira Satom ma o de ye ka bɔ Lere ka taa fɔ Tumutu olu de tɛ sira fɔlɔ dilan o hukumu kɔnɔna na fana o fana bɛɛ sen na baara daminɛna Afrique kalo la o bɛɛ de k'a yira k'a fɔ ko ka mɔgɔw hakilila tigɛ o sira in a daminɛnen na a bɛ ban septembre san wɛrɛ septembre ma parce que sira in a bɛɛ lajɛlen bɛ dilan ka bɛn san 2 donc fo septembre min bɛ na san wɛrɛ sira bɛ se ka ban ka bɛn o de ma ni Ala na kira sɔnna ma ayiwa dɔw fana bɛ yen n'i m'a fɔ mɔgɔ hakili sigi an tun ye sira daminɛ Bamakɔ ka taa Buguni o banna sisan an bɛ bɔ Buguni ka taa Kɔlɛ ka bɔ Kɔlɛ ka taa Bafin Bagwe n'an bɔra Bagwe an bɛ taa Sikaso o fana nɔgɔya kɛra a la ni Ala na kira sɔnna ma yanni san laban cɛ o sira fana bɛ ban ayiwa an bɛ se ka mun fɔ Segu sira Kayi Jamu Selenkɛni Bafulabe ani pont 2 bɛ dilan Bafulabe o baara bɛ sen na o baara fana min bɛ sen na n hakili la k'a fɔ janvier kalo san wɛrɛ gɛlɛnbɛ kalo a kolo kari bɛ kɛ pont 2 ninnu fana retard tun b'o la dɔɔni mais bɛn kɛra a kan pont 2 in fana bɛ na daminɛ a pont 2 bɛɛ bɛ dilan Bafulabe ani Mayina yɔrɔ in na pour que ka se ka a ko lanɔgɔya ayiwa pont 3nan dun n'i ye pont 2 ninnu ta ka fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɔgɔn 1 wɛrɛ ta ka fara kan pont in ka jan n'a ye parce que pont in ye 2,294 ani 4 o mètre dama de don ayiwa n bɛna min fɔ ye pont banna ko ni kalo min bɛ jɔ juillet kalo o 31 na pont tile bɛ d'a ma k'a fɔ k'a banna o ye sira bilalen ye o ye pont bannen ye o ye sira bilalen ye a bɛ kɛ cogo di o tuma na o fana ye ko ye an ka kan ka hakili to min na ka an k'an yɛrɛ fo la n y'a f'i ye ta Kangaba ta n y'o fɔ ka ban mais sira ni sira dɔw bɛ yen n'i m'u fɔ a tigiw bɛ ɲininkali kɛ o tuma ko ɲinan kɛra o quoi o sira fɔlɔ o ye ka bɔ Masina ka na Jafarabe ka na Tɛnɛngu o hakili ka latigɛ an b'a kan filanan o ye sira min bɛ bɔ Fana ka taa Joyila Fana Joyila Masigi fana jateminɛnen don mais Fana Joyila o fana b'a la a sabanan ka bɔ Kɔnɔbugu ka taa Barawuli ko k'a taa Barawuli ma ka bɔ Gɛlɛya ka se Tamani o tuma k'aw n'aw sera Barawuli o t'a bannen an b'a fɛ sira ka se Tamani n k'u jo don ensuite sira dɔ fana bɛ yen Banamba ka bɔ Tuba Tubakaw ko ayiwa ko goudron kan ka se Tuba n tun y'a kuma ta o ye o fana jateminɛ bɛ k'a la sira 2 don kelen o ye kilomètre 28 ye kelen o ye kilomètre 11 ye donc an bɛna jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'o bɛ se ka jɔ cogo min na ayiwa ko kelen fana b'a la o ka bon n kɔrɔkɛ ma o ye mun ye sira min bɔ Jejini ka taa Nara Ɲara o fana bɛɛ ka sira tɛ dilan ka n kɔrɔkɛ ta to yen asuma olu bɛɛ la gɛlɛn o kɔni gouvernement yɛrɛ y'a dilaminɛ an ka sɔrɔ a n'an ka min b'an bolo a bɛ se ka da dilan ka da cogo min na ni Ala sɔnna ma an b'a ko kan o tuma k'o fɔ
ka mɔgɔw hakilila sigili n'a ye ayiwa dɔ fana bɛ yen i y'a fɔ cogo min na ka bɔ segu ka da kuma ka mɔgɔ ɲɛ tɛ sinɔgɔ la o ko tuma ko baara jɔra n ko ayi parce que baara ye k'u fila de ye jateminɛ o de ka gɛlɛn sira dilan la a bɛ tɛmɛ fiman fɛ n'a tɛmɛna nin fɛ a bɛ se ka mun tiɲɛ n'a fɛngɛra min a bɛ se ka mun donc ka bɔ sira kɔrɔ min ye k'a fɔ ko ka sira 4 dilan fila bɛ taa fila bɛ na ko nɔgɔn tɛ dɛ o tuma an taara ka taa baara ko daminɛ o ye étude ye étude banna fɛnw bɛɛ banna maintenant sisan il faut que sira in min bɛ yen sisan o k'o labɛn n'o labɛnna pour que u ka se k'a to u ka se ka baara kɛ a san damadɔ la parce que sira a bɛ se ka sira bɛ se ka san 2 san 3 baara kɛ o tuma n b'a fɛ k'u labila k'a fɔ ko u bɛɛ de don u bɛɛ bɛnni kɛra bɛɛ kan ayiwa olu fana siniwaw bɛ caman de bɛ na u bɛ na to yan san 3 sira dilan la olu fana jagoya dɔ fɔ yɔrɔ ka dilan filanan bɛ dilan Baginda kelen bɛ dilan Santigi la o tuma na ka hakili latigɛ segukaw k'a fɔ layidu min kɛra a b'a senna min kɛra aw ɲɛ tɛ ko la u ka fɛn o fɛn min ka kan k'a bɛɛ taara sisan kɔni biro la baara ni ko caman o de tor'u bolo o fana sera a dan na mɔgɔ ninnu fana bɛ na fɛnw daminɛ jaja nin kalo 1 kalo 2 la ni yɛrɛ bɛ taa ka t'u ka yɔrɔw lajɛ an bɛ sira consolider fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka sira kura ninnu an b'o labɛn ayiwa kira a bɛ fɔ min ma ko ka bɔ Jancɛbugu ka taa Kɔlɛnjɛba ka taa fɔ Côte d'Ivoire frontière la o b'a to an bɛ se ka taa San Pedro joona mɔgɔw kana ka ɲinama ko la ayiwa an ye jateminɛ kɛ dɔ fana kan ka sira ba dɔ dilan 4 min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kulikɔrɔ ensuite ka pont dɔ dilan Kayo o pont in bɛ se ka taa Segu sira ta camion ba dɔw bɛ yen olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na je crois k'o fana b'a la ayiwa dɔ fana bɛ yen ni m'o fɔ a tigiw na ɲininka o ye sira min bɛ bɔ Ansongo ka taa Mɛnaka ka bɔ Mɛnaka ka taa Ndanukan an ye jateminɛ kɛ ka kow bɛɛ labɛn k'a di an ka mɔgɔw ma an k'an kɔrɔtɔlen don u k'u gɛlɛya u k'u teliya k'o kɛ ayiwa mun bɛ se ka fɔ nin ko in na fana mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔna siraw an n'o sotarama in o bɛ sen na mais fɛɛrɛ filanan fana bɛ yen o fana bɛ na daminɛ tile fila a fɔ min na ko avenue du 22 octobre 1946 RDA o de ye ka bɔ maison du peuple la ka jigin ka na fɔ siraba in kan sira min bɛ bɔ fɛn na min bɛ bɔ BCEAO la ka yɛlɛ ka taa fɔ Pont Foire la o bɛɛ de bɛ na kari ka dilan k'a kɛ sirabaw ye échangeur min bɛ dɔ in échangeur o ye sanfɛla échangeur ni a bɛna kɛ duguma échangeur de donc o fana ko fɔra ka ban marché ni fɛnw dira ni Ala na kira sɔnna ma an bɛna baara daminɛ a tɛmɛ an ka baro tɛmɛnen ninnu na min ye nɛgɛsirako ye gɛlɛya min tun bɛ o sira sigibaw kan i y'u hakilila sigi i ye kulun kuraw dilan kulun kunkolo kuraw olu nana nka a kɔlɔsira o n'a ta bɛɛ gɛlɛya bɛ nɛgɛsira kan dɔw yɛrɛ ko yala ko yɛrɛ tɛna dabila sa wa sani ka i talonna yɔrɔ min na i k'o lajɛ fɔlɔ sani k'i bin yɔrɔ lajɛ parce que Mali bɔra rayi la tuma min o tun ye chemin de fer du Mali ye a privatisera ka privatisali yɛrɛ tɛ dɛ a signana de a fɔ min ma ko concession n'a dafara a tigi b'a sigi a ma parce que minɛ juguya ani minɛ ko juguya min tun kɛra la dɛsɛ kɛra o kuma kɔnɔna na mɔgɔ fɔlɔw nana ka na baara kɛ mais olu ye baara min kɛ o y'a bɛɛ tiɲɛ u ma baara kɛ ka dɔ fara baara kan wari min sɔrɔla u taara n'a bɛɛ mɔgɔ hakili ma t'u la olu a bɔsira olu de la k'a di minnu bɛ yen o y'a sɔrɔ tiɲɛni barika bonyana n'o tɛ bi na rayi a bɛ fɛn 3 de bolo Sénégal jamana Mali jamana ani transfert yɛrɛ parce que n'a ko ɲɛna a tɛ diya transfert mɔgɔw la a bɛ diya Mali de la parce que an bɛ bɔ n'an ka minɛnw ye an bɛ segin an ka minɛnw ye o tuma na ne ni président Wade yɛrɛ y'a kuma fɔ ni Ala sɔnna ma an bɛ k'an ka sira ɲin'a ko la fɛn min bɛ k'i n'a fɔ yelenko n'o ye énergie ye an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen nɔ kuran bɛ tigɛ o yɔrɔ la fo ka se fo kuran bɛ falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ nka Ala ye on kisi o tɔɔrɔw ma san damadɔ tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na o ni jiko kibaru e bɛ se k'o sababu ɲuman kɛ jumɛn ye don dɔ koloninsen o bɛ se ka don dɔ minɔgɔ a bɛ se k'o laɲɛ an n'an ka ko bɛ nin kelen nin kɔnɔ an ye nin minɛ ni hakili ye kosɛbɛ an hakili tora a la k'a fɔ ko bɛna mɔgɔw bɛ caya dugu bɛ bonya ko bɛ caya usine bɛ bonya a dun ye kuran de ye n'o tɛ ɲinan dɔrɔn n'i y'a lajɛ
a fɔ min ma ko sepom min bɛ Sirakolo ka tila k'a fɔ Balenge olu fila dɔrɔn ka n'u y'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko mégawati bililuwa ninnu o fila dɔrɔn ye 100 k'a b'o la an bɛ kan ka felu dilan ni felu bilala Guyena bɛ dilan k'a fɔ la fana Marikala ani Kayi olu dɔ b'an bolo an bɛ kan ka jateminɛ k'a la an ma ɲina kɛɲɛ kɔ asi dɔw fana nana olu bɛ kuran sama min na o ye ɲamanbɔn n'i y'a ye ko ɲaman cayara ou bien ko kɛra a la n ko bon a bila yɔrɔ de tɛ yen ni bila yɔrɔ sɔrɔ ɲaman na k'a fɔ ko da donna ɲaman na o bɛ kɛ kuran ye k'a d'a ma donc o fana bɛ sira ɲuman kan an bɛ kan k'o gun pour que a ka se ka ɲɛ ayiwa tile ani gasoil fana ta n'i taara Welesebugu o bɛ tile kelen kɔnɔ u bɛ tilancɛ kɛ ayiwa tile kan kɔnɔ ka tilancɛ dɔ in kɛ machine kɔnɔ o de b'a yira k'a fɔ ko fila an b'a fɛ de don kelen nin bɛɛ de ka se ka bɔ yen pour que machine tile ka se ka bɛɛ ta parce que ni dɔ farala pétrole sɔngɔ kan dɔ bɛ fara a tɔw bɛɛ kan ji kɔni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi n m'a fɔ ko a ye bɔli kɛ mais u b'a fɔ min ma ko objectif millénaire o de ye k'a fɔ ko yanni ni san 5 cɛ bɛɛ a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ yen an ka se k'o kɛ ka dafa jiko la min b'a n'a cɛ a man ca parce que n'i ye jiko jate minɛ n'i ye an ka jamana kɔnɔna lajɛ 75 an b'o la 100 o 100 75 mais ni nana an ka dugubaw la 100 o 100 an bɛ 79 ni 79 la ce qui veut dire u bolo kan vraiment sira minnu bɛ kan ka kɛ dɔ kɛra mais fo sisan dɔ ka kan ka kɛ projet caman bɛ yen kɔnɔna ani kɔkana ani sanfɛla o ye cɛncɛn yɔrɔ ni fɛnw ye donc sira ko an b'o kɛ hali Bamakɔ a y'a lajɛ kɛ u b'a fɔ min ma complexe kana dilan ka ji seri ka d'a ma kelen dilanla Bako Jikɔrɔni filanan u bɛ kan ka dilan Misabugu o yɛrɛ ma ban donc ni olu bɛ jateminɛ kɛ o bɛ ka dɔ fara kan mais belebeleba yɛrɛ fanga bɛ min na o ye de kabalata ye a ye miliyari 100 miliyari 65 a ko ba o de bɛ se ka Bamakɔ bɛɛ ta ka kati ni fɛnw ka bɛɛ ta ka ban o tuma na an ni mɔgɔw bɛ kuma na an ye mɔgɔ caman sɔrɔ minnu b'an bilasira ayiwa n'o kɛra don min o bɛ se ka ko caman ɲɛ compact ninnu an b'u bɔ ka se ka taa n'o yɔrɔ wɛrɛ a bɛ se ka taa Sigo a bɛ se ka taa Kulikoro a bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ Bada bɛ yɔrɔ min donc o bɛɛ de k'a fɔ Mali sigira n'a ye ji ani kuranko n b'a fɔ k'a ye bɔli kɛ mais alhamdulilayi rabbil alamin dɔ kɛra la même felu ta o bɛ ban yanni sanba in cɛ n'a banna a 100 40 o y'an ta ye tɔw de bɛ tɔw bɛ 60 tilan o ye Sénégal ani Mauritanie ani Laginɛ ayiwa e kɛ bɛ baara bila san wɛrɛ o tuma an ka tajiko kun o tɛ bɔ wa ayiwa taji kɔni ni n b'a fɛ a ka bɔ n hakili la fana bɛ bɔ parce que n b'a hakili la k'a fɔ i b'a dɔn ninnu taji ko la nafa ni taji cayara dɔw bɛ yen u b'a fɛ u ka to yen de fɔlɔ fo u ka tila u bolo kɔnɔfɛnw na n'o nɔgɔyara tuma min u bɛ sɔrɔ ka na sen bɔjɛgɛ la kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na ayiwa minnu bɛ na ka baara kɛ parce que kɔlɔn o kɔlɔn a bɛ bɛn ni miliyari 5 de ye a dilali ni kɔlɔn kelen kɔlɔn min dun bɛ se a bɛ taa 20 ɲɔgɔn na o tuma na n'o tɛ k'a fɔ ko pétrole bɛ Mali la bi yen k'a fɔ gaz bɛ Mali la belebeleba k'a fɔ an ka pétrole kolo ka ɲi o fana ka ɲi o hukumu kɔnɔna na an bɛ kan k'a lajɛ yanni sanba in cɛ ka taa 2012 daminɛ na pour que forage fɔlɔw ka kɛ an bɛnn'o kan minɛnw fana don cogo parce que camion tuma la camion 100 de bɛ taa ani camion belebelebaw a n'a minɛnbaw girinw donc u bɛna tɛmɛ ka Abidjan fɛ ka na tɛmɛ Segu fɛ ka sira minɛ ka taa Tombouctou donc ni Ala na kira sɔnn'a ma ayiwa sanni ka taa dɔ bɛ kɛ n'i y'a lajɛ dugumakolo ko duguma kɔnɔfɛnw an y'an wasa bɛɛ don o sanu de la bon sisan kɔni kow yɛrɛ kɛra parce que sira caman minɛna minnu bɛ se k'an dɛmɛ d'ailleurs n'i ye sanuko in lajɛ mɔgɔw dɔ bɛ ɲininkali kɛ ko tuma ko sanu in wari joli bɛ sɔrɔ a la salon an ye tonne 52 an y'o de sɔrɔ mais si 52 nin na an ni minnu bɛ baara kɛ n'an y'a tilan miliyari 150 o de sarala k'a don an ka budget kɔnɔ mais n'i ye jateminɛ kɛ mun bɛ kɛ n b'a daminɛ fɔlɔ siman na an n'u bɛnna kan Mali ka siman bɔrɛ fɔlɔ o bɛ bɔ
san laban in na bi bi n'an ye jateminɛ kɛ tɔni 1 o bɛ bɛn 20,000 ani 2 ma 20,000 o ye tɔni 1 sɔngɔ ye bi mais wagati kɛra a tun ka ca n'o ye nka n'an ka usine banna ka na bɛn san laban in ma bɔrɔ fɔlɔ min bɛ bɔ la ani bɔrɛ min fɔlɔ min bɔra o ye Mali bɔrɛ ye a tɔni 1 o bɛ bɛn 10,000 ani 6 ma jamana dugukɔrɔ nafolo a tɔnɔ bɛ se ka se jamanadenw ma cogo min nka ni fɛɛrɛ in tigɛlen kodɔnna caman y'a jira k'a fɔ Mali bɛ se ka kɛ misali ye bi sɔrɔ siratigɛ la yala i ka gundo kɛra jumɛn ye ne ka gundo tɛ Maliyɛnw ka gundo don ka da mun kan n ye min fɔ jamanaba don barika don ensuite ko caman min Mali la mɔgɔ tɛ min dɔn o kun kɔnɔna la n t'a fɔ waso la n hakili la ni Ala sɔnna ma yanni san 10 san 20 cɛ Mali bɛ diya ka tɛmɛ jamana caman kan parce que a se b'an ye a minɛn b'an bolo a hakili banna ko fana fɔla ka ɲɔgɔn dafa ko fɔla ka sira minɛ n hakili la barika min bɛ jamana na baara min kɛra ani bɛɛ y'i wasa don min na n bɛ bɛɛ fɔ a ka baara ɲuman na a ma daminɛ bi a daminɛna kunun a kɛra bi minnu bɛna kɛ sini k'u bɛɛ fɔ k'u waleɲumandɔn ayiwa an y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman tun hakili t'a la ka fɔ ko min bɛ kɛ n'a tun fɔra ko pɔn sabanan bɛ dilan Bamakɔ k'a bɛ dilan yɔrɔ jumɛn k'a ko bɛ kɛ cogo di ayiwa fɔ n bantɔ filɛ o tuma na nin bɛ jamana ka garisɛgɛ ye ani vraiment Ala sɔn jamana kɔrɔfɛ la caman kɛra o la kolosuma bɛ yen kana bɛ yen baaraw bolo dalen don kɔrɔfɛla bɛ se ka yiriwa cogoya bɛ na i n'a fɔ PSPSDN maa bɛ se ka alhamdulilayi fɔ sisan k'a fori wa parce que n'i ye kɔrɔfɛ ka kuma mɛn n'i y'a kalan dɔn kibaru tɔgɔw dɔw la i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ o tuma na k'o tɔ bɛ yɔrɔ jumɛn nin tile 2 bɛɛ an ka hélicoptère n'an ka avion ni fɛnw bɛɛ an'an ka paran ni fɛnw bɛɛ o tun bɛ Tumutu mara kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ min y'a dakana ye min yɔrɔ min ka jan la an taara ka taa bɛɛ lajɛ pour que a ka dɔn k'a fɔ k'an fana bɛ yan an t'a to an n'an ka fɛn bɛɛ ce qui veut dire que k'a fɔ ko jamana labilala ou bien ko min ye min di o b'o kɛ yen tiɲɛ tɛ dɔw b'u dogo ka ko kɛ n tɛ sosiri ko la drogue feerelaw dɔw bɛ to ka tɛmɛ tuma dɔ la an bɛ dɔw minɛ tuma dɔ la peut-être dɔw bɛ tila an na mais min kɔni b'a la o ye mun ye k'a fɔ ko jamana labilala jamana tɛ se ka labila mais n ye jateminɛ ni jateminɛ de kɛ n ko kɛlɛ dɔw bɛ yen don cogo b'a la ne b'a fɛ k'an ka Tɔnbukutu sira dilan ne b'a fɛ k'an ka baraji Tawusa dilan ne b'a fɛ k'an ka phosphate bɔ ensuite an tun ye min fɔ manganèse bɛ an sɔngɔ min kan k'o bɔ uranium bɛ yɔrɔ tɔw la an bɛ se ka o lasɔrɔ et n'a fɔra ko ne ka bɔ ne ka n t'o la ka tila ka kɛlɛ wuli k'o lase jamana ma même ne sɔrɔ ka taa minnu bɛ baara kɛ olu tɛ taa dɛ olu b'a fɔ k'an ka sigi de ni lafiya nana tuma bɛɛ donc i ka kan ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko bɛɛ tɛ dusuko ye a bɛ minɛ sira min bɛ minɛ o ye mun ye a bɛɛ ye mɔgɔninfinko in ye ani fɔ fila ani dugumakoloko ou bien parce que an tɛ yen u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na yan o kuma kana da an ka jamana 4 n'o ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan Mauritanie Algérie ani Niger ni Mali aw y'a ye réunion minnu kɛra sɔrɔdasiw ka réunion kɛra an ye bureauba dɔ dayɛlɛ a bɛ ni ka san kelen u bɛ na baara daminɛ an ka sɔrɔdasi minɛnw bɛ an bɛ n'u fara ɲɔgɔn kan olu bɛ kow lanɔgɔ olu bɛ ko ka bɔ yen ensuite ministre des affaires étrangères olu tun nana yan an fɛ yan ka na pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu Algérie tile 2 in na an ka kan ka réunion ba dɔ kɛ yen an 4 jɛlen an kɔni bɛnna kow kan o n ka siraw filɛ maintenant an dɛmɛbagaw olu fana bɛ n'u sigi an bɛ se ka na lajɛ PSPDN ye min ye o ye mun ye ne kuma n ko bɔn nin kɛlɛ suguya bɛ min yan i bɛ kɛlɛ kɛ o ye tiɲɛ ye mais kɛlɛ kun i b'o de minɛ kɛlɛ kun ye jɔnni ye ka na mɔgɔw ka na dugumakolo la ka na yɔrɔ minɛ k'u dogo yɔrɔ la an y'a yɔrɔ dan 11 a yɔrɔ bɛɛ kan bɛ dilan kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso bɛ dilan l'école bɛ dilan kɔlɔn bɛ dilan douane bɛ dilan fɛn bɛ dilan o de ye k'a fɔ ka yɔrɔ laminɛ complètement pour que n'i y'a mɛn k'a fɔ que mɔgɔw tɛ i nana c'est k'i ma mɔgɔ sɔrɔ yen o ye kelen ye a filanan ye min ye an hakili la k'a fɔ fana ko na mɔgɔw n'an ma se k'o ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na mɔgɔ ɲɛ u ye ni mɔgɔ minnu nana mɔgɔ ɲɛ u ye u bɛ tugu o tigiw kɔ o tuma ninnu bɛ na ko min na ko nin dugu in na k'a fɔra ko ji t'aw bolo ji dɔɔnin filɛ nin an y'a mɛn ko mɔgɔ dɔ bɛ yen man kɛnɛ u bɛna fɔra a bɛ don ten di dɔɔnin fo ka se k'a kɛ koba ye o tuma ko kuma kɔnɔna na an ko développement
sécurité défense o jago mais développement de wora juba jode ba to na be me donc hukumu kona na we muye we anga jama'i anga malion minu be ni ulu sera ko ulu takabambulo bara be gilambulu maintenant sera ka anga mo la siga an wasadula we ko bane otmana programme ba min dlala adla nembo hukumu kona dla o kama de Union européenne France ani jamana taw anya labe sura sita fana halisan clé flane nyemi fo ani américain tuma barala antuma entraînement na canadien bena ateme donc o be pour que kan entraîner ka fon ke ka fenga nyon fon mais anga wuli jona anga tan refli kola comme masama katla kata yere dola ngo anga ngi doni doni anga senkelen wuli ka kelenda anga ko chef bara chama mine buloyin nta fe kola kien mais nta fe fana mo ku toro la kata wali jamana uchen watmana je crois que an jamana nani nan farla nyonka mutena se ka bo Mauritanie ka buli kata Algérie kata me Mali fe ou be kata Niger ka bo Mali fe donc nambe jera kanga ko be danyonka ne wo de nyini kabni sanjoli de son keroma watmana mo ka ne ala na création na mo akobe no ya mate woloso donc atu bore kono ngiba do ko fenguru lingon ba kono cocaine hanu mai mena bi fosa aywa si nin ko yin fana tabarikallah parce que ni mo munyina ni ko ulame ni ko sinsi ko bejo mo ma fo ni avion ko ina wale jamana to chena jamana don to chena jamana fama to chena ko sobe afara ko be se menin ko ina halika miri ka fo ko do biye mo saka ko minge mais bi alhamdulillah tiens be dona akobe bambulo min be mina o mina na do fana na mina avion imbe bora jme abora Panama de oui Amérique latine Afrique Amérique centrale jamana do ayela maran kana an kerfe jamana flala katla kana ka ichuru achuru na yoro mina we na mara minke we muye mo do tumbu bulo ngoni mo be baraka nyofe parce que a fait min bena dogo na fe ngunu on tatew antika sa ay abe bo Amérique latine abe ta to bu jamana na ube abe ta la ro jamana ube ta abe siga Amérique jamana la wodu ka sira bawu doko ne mabi ko ali sumareu ube na ulabi akelembe ka bere da bari ba ko parce que wari ka tala se bala asidu fana amban laben jogmen wulu fana fu laben hali to bu jamana bannu ukelembe ko do da bari ba me bara jago da me ulu kan ko ote mena nga avion ko ka mo nyina ke ka fo ku ka avion ka kangana ku ka avion mena septembre kala parce que avion tsaka to malani ma permission ta a fo mi ko autorisation aviation civile uyo ta mo mana una na fo kalo flat meni mais jatemina na anya ko minu laje wemi autorisation min to mo autorisation la du mais mo minu do fana kaminu bora kwa jamana na uyuka Quran uyuka telefon uyuka radio ni fon betike otma mashitu kalama ubefebulu na ubuka nambara nuka kola ulu da tara churun uyoro lai mo bora kalama ka foko kera anya kuma do lame ipare ka mo dama do ni fon do mo du de me ka avion kono mina nu douta mais amatonga jamana kona tara dafa jamana ani utaran ko fenwe peut-être ya dabo de kam mais minu be baraka to babu minu be baraka o minana uya minu sendo ala ka soro do yere bi utanye don walay ulu fana minana ka minu ba nye don u bolo anu se me baraina ulu fana minana nakila ka foto babu fla sabanyo ulu da ko kundigu biye ulu fana kiden ude uya ka mina ko gera kutu mina abe minana uduma na mise ka fo bi ka fo avion Mali jera Mali don jera namara min dona anya ye mo min ya ka uminana mais maintenant abe taraka di justice la justice be nomina ke parce que do fana bela ubinuka do bala ubinuka parce que na fara ko ka ta demisinu be u ka go voyage la ka tu vele ka fa ayini to indi ka so min bala mo fuye amma ko kun ko ta kasuma wallahi ya so France jamana nyamo ko ki aka ma bla limbla de voilà limbla woche ko joni France demi mena ko France jamana nyamo ko ba fe ki jago ay ko bla o ma fa na no ya fa na fa nteso mana an to ko tika kin ko la ni kin do na mena be ka do ko
minnu minɛna a tubabu minnu minɛna olu de don a tɔ bɛɛ olu bɛ donna na nafa kama u y'u nɛgɛn k'u don ko la u ma tiɲɛ f'u ye o tuma na n'anw sera ka dɔn avion bɔra yɔrɔ min na pilote ninnu tɔgɔw b'an bolo avion bɔra yɔrɔ min na a bɛɛ b'an bolo o tuma na sisan an y'an ka jamana ko ka jɛ k'a dɔn k'a kɔ bɔra min na o filɛ nin ye ni mɔgɔw dɔw ko k'u ka mɔgɔ bila c'est que mɔgɔ minɛna de voilà donc an b'o sira kan. I y'a dɔn baara ko y'i nakili ye ni sera denmisɛn minnu bɛ dɔn n'olu bɛ sɛnɛkɛdugu yanfanw fɛ amerikikaw ka dɛmɛnikɛ jɛkulu USAID o b'a fɛ ka san 5 baara kɛ ka sefa wari miliyari 17 ka o kɛ ka olu labɛn n'a bɛ wele ko page ɲɛta. maa si t'an cɛla yan bi min ka den mɔden ou bien bɛnkɛ den ou bien balimamuso den min bɛ nin tɛ baara kɛ donc an ye siraw de ɲini parce que kabini nana mɔgɔ dan y'i se o tiɲɛ ye mais caman kɛra mais minnu tɔɔrɔ olu de ka ca o kuma kɔnɔna de américains sɔnna a y'a fɔ cogo min na ka miliyari ko miliyari hakɛ d'a ma san 5 kɔnɔ pour que an ka se ka denmisɛnninw ladon denmisɛnninw ka baara suguya bɛɛ b'a la a bɛɛ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen o de ba 13 san 5 kɔnɔ nin bɛɛ de taara pour que ka se ka denmisɛnninw ladɛmɛ sira caman wɛrɛw taara an ka ministère fɛ a bɛ fɔ min ma sport fana an ni banque mondiale fana ye ko dɔ da olu fana je crois que miliyari 30 ani dɔ o fana kɛra pour que an ka se ka lakaran ka se ka denmisɛnninw labila ka se k'u dɛmɛ parce que se min tɛ jamana in k'a kɛ k'a sɔrɔ dɔw bɛ baara u bɛ se ka dɛmɛ an y'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan pour que ka se k'u ladɛmɛ américains y'a di banque mondiale y'a di an yɛrɛ b'an ka APJ la ayiwa programme wɛrɛw bɛ yen pour que ka denmisɛnninw ladɛmɛ mais sanjikɔrɔ si tɛ dɔn parce que denmisɛnninw minnu bɛ baara la olu de ka ca donc n'i ko k'i bɛ jateminɛ k'a bɛɛ la dɔ bɛ to ani mɔgɔ min ye baara sɔrɔ o de b'a fɔ ko baara sɔrɔla a tɔ min ma baara sɔrɔ i tɛ se ka fɛn f'a ye mais an hakili b'u bɛɛ la ne kɔni se kɛra min ye fo n ka mandat laban na n b'a k'u ye. APJ ka volontariat laban min dɛmɛna n'u ko k'u bɛ denmisɛnnin 3,000 ta e ko ko 2,012 la o ko a na kɛ denmisɛnnin 5,000 ye o waati a n'a se bɛ ye wa. a se bɛ n ye ayiwa n'i y'a mɛn k'a fɔ k'i da famugu jala na c'est ka ɲɛgɛnji bɛ sɔrɔ i bila dɛ ne de ye nin daminɛ k'a yira parce que n'a mun kɛra ni denmisɛnninw na n'u ko bɛ baara ɲini u b'a fɔ k'u tɛ se baara la a ko diplôme bɛ bolo mais ko expérience t'i la e bɛ expérience sɔrɔ cogo n'i ma baara kɛ donc il fallait k'an ka ko bɛɛ kɛ pour que ka se ka denmisɛnninw caman ka bɔ nin ko in na volontaire daminɛ o de la a daminɛna 400 500 100 wɛrɛ i y'a fɔ sisan a kɛra sisan 3,000 tun don sisan n y'a ɲini k'a fɔ ɲɛna min bɛna daminɛ o ka kɛ 5,000 ye o se b'an ye parce que denmisɛnninw tɛ sara u ka sara la mais fɛn bɛɛ d'u ma de région kɔnɔna na pour que ka se k'u ladɛmɛ u bɛ taa an ka service bɛɛ la u bɛ taa baara kɛ u bɛ jamana dɔn même ni min bɛ d'u ma a tɛ bɔli kɛ dɛ mais a bɛ d'u ma pour que u ka se ka taa baara kalan a bɛ d'u ma u bɛ taa service la u tɛ taa te wele la u b'a lajɛ baara bɛ kɛ cogo min na dɔw bɛ concours kɛ fonction publique caman y'o sɔrɔ dɔw bɛ yen n'u tilala o ko ka d'u ye u b'a ɲini k'a lajɛ n'u bɛ se ka baara k'u fɛ cogo di dɔw fana bɛ yen n'u taara yɔrɔ wɛrɛ n'u ɲininka i bɛ se mun na i b'a fɔ n bɛ se ka nin kɛ donc a ko dabɔra o de kama a 5,000 in an bɛ se ka kɛ. an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi télévision a ma Mali fan bɛɛ lajɛlen labɔ o tuma o jamanaden dɔw sen bɛ bɔ télévision ko la wa télévision bɛna Mali labɔ waati jumɛn. ayiwa a tabarikala Mali ka bi ayiwa jamana bɛ sɔrɔ jamana min b'an kɛrɛfɛ n'i ye Mali ta n'i y'u ta k'u don Mali la an bɛ dɔw bɔ 6 o tuma na plus jamana bɛ bonya plus baara bɛ bonya donc a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na jateminɛ kɛra yɔrɔ ni yɔrɔ minnu tora o yɔrɔ 40 ye o yɔrɔ 40 na an ni mɔgɔw kumana olu bɛ baara la dɔw yɛrɛ ka yɔrɔw banna machine bɛ kankala sigi o tuma yanni sanba in cɛ décembre kalo cɛ a bi 4 in na 30 bɛ ban a tora 10 in o bɛ ban 2012 kɔnɔna na an ma dan o kelen na dɛ an y'a lajɛ fana ORTM fana ka minɛn d'u ma min b'u dɛmɛ miliyari 4 ani tilan minɛn dɔw ani minɛn wɛrɛw k'a ta kariw la o ye min ye kamera 4 ye ka n'a bila kari la min ye kamera 12 ye ka n'a bila régie la ka tila ka n'a bila sonorisation n'a fɛnw bɛɛ la a bɛɛ minɛn dɔw nana dɔw bɛ ka na
kanto yoro yoro an bɛ se k'an sigi ka direct kɛ an b'a kɛ bi dɛ mais a bɛ nɔgɔya an bolo donc an b'a fɛ ka barika don an ka télévision na o fana baaraba o bɛ sen na mɔgɔ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko tuma na ko tuma chaîne 2 bɛ dɔw bolo Mali chaîne ko filanan ko bɛ labɛn a papier labɛnna a appel d'offre kɛra donc tile ko don ani don ko don ni Ala kɛra sɔnna ma mɔgɔ hakili ka ɲinɛ a ma ɲinɛ dɛ o tuma na n'a ko fɔrɔla don min na u b'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ kɛ mɔgɔ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko tuma na k'a fɔra ko télévision ɲɛ kɛ n yɛrɛ n bɛ na ka na télévision sigi Mali la est ce que o bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ transition tuma na don min a fɔra ko ka radio dayɛlɛ ne de a ordonnance signé ko radio dayɛlɛla bi bi na radio bɛ Mali la maa si t'a da n'o banna o don na o papier filanan a signera k'a fɔ ko n'a fɔra ko ni mɔgɔ min fana b'a fɛ ka télévision sigi i bɛ se k'a sigi mais ka bɔ o tuma na fo sisan télévision ma sigi min b'an bolo Africable ale fana ye rediffusion de ye o tuma hukumu kɔnɔna na loi dilanna pour que ka loi dɔ in modifier o loi in a bɛ Assemblée nationale bolo donc n'o loi votera tuma o tuma sira minnu bɛ labɔ ni mɔgɔ min sera ka taa o siraw fɛ i bɛ se k'i ka télévision dayɛlɛ k'a sɔrɔ min fɔra i bɛ se k'o kɛ donc ko wɛrɛ tɛ ka telefɔni kɛ ka malidenw nabɔ bi tabarikala ka kuma dɔw bɛ sen na ko faso bɛ labɛn na e yɛrɛ bɛ cɛsiri la Malitel tɛmɛnen kɔfɛ Orange Mali tɛmɛnen kɔfɛ ko cakɛ bondaso dɔ bɛ welela ka na k'o fara Mali kan u bɛna fara baarakɛta tɔw kan n'o kɔni kɛra bɛɛ na dɔ sɔrɔ sa dɛ Jose il faut que nin pɛrɛpɛrɛla ka tigɛ a ko fɔlɔ ye min ye anw bɛna don min 2002 in na an nana sɔrɔ téléphone portable bɛɛ lajɛlen a bɛ 130 de la bi bi na an bɛ 7,000,000 de la don o don dɔ bɛ kɛ don o don n'a ma fɔ ko promo don o don kura bɛ bɔ a ko la mɔgɔ yɛrɛ tun n'a ko la fila ninnu bɛ kan ka baari ta ko bɛɛ la parce que wari belebeleba de bɛ communication na bi bi na wari min bɛ communication na a tɛ foyi la donc u bɛ nafa sɔrɔ ensuite u bɛ tɔnɔ min sɔrɔ a ka bon mɔgɔ hakili ma o tuma n'i y'o bɛ jateminɛ sigi bɛ dire que yɔrɔ ka di de bon an y'a yira k'a fɔ ko jamana o jamana min b'an kɛrɛfɛ 5 bɛ dɔw bolo 6 yɛrɛ bɛ dɔw bolo 2 tɛ maa si bolo n'anw tɛ parce que n'a kɛra 3 ye ayiwa a da bɛ di anw de la parce que ni mɔgɔ min b'a fɛ k'an ta fɛ yen i b'a nɔgɔya i ka machine bɛ ɲɛ n'o tɛ n bɛ bɔ ye ka taa dɔ in fɛ yen o ye kelen ye a filanan ye min ye dɔ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko ninnu taatɔ don ko tuma mun na u b'a nin kɛ pour que u t'a tɔ minnu bɛ na u k'o kɛ ko min de don plus a bɛ mɛn plus dɔ bɛ bɔ a la ka da mun kan minnu 2 minnu bɛ yan olu bɛ kan ka boli de ka yɔrɔ ta o n'u ye yɔrɔ bɛɛ ta n'a fɔra k'an ka mɔgɔ wɛrɛ wele ka na a tigi bɛna fɔ ko ayiwa ko place bɛ taara dɔ tɛ ne bolo na se ou bien min tora ne bɛ se k'o ta mais n bɛ min d'aw ma o man ca o tuma na o kun kɔnɔna de la n'an k'an ban jɔ k'a sɔrɔ an bɛ san 2 k'a la parce que il faut k'an k'a to san 1 pour que u ka na olu fana bɛ san 1 ɲɔgɔn kɛ pour que k'a lasɔrɔ o san 2 ninnu kɔnɔ min 2 minnu bɛ yan o yɔrɔ bɛ minɛ o tuma na an bɛ nafa min ɲini a la a nafa tɛna se ka sɔrɔ o kun kɔnɔna de la an y'a yira k'a fɔ n'an ma wuli k'a ko daminɛ parce que an tun ye sotelema de tuma min na an ko an tɛ foyi kɛ fo 2010 ka sa 2010 sara janvier kalo an ka kumakan min dira a banna mais mɔgɔw dɔw hakili la k'a fɔ ko plus a bɛ kɔrɔ plus dɔw o b'a ta o tuma an bɛ se yɔrɔ de la i b'a sɔrɔ u ye Mali bɛɛ ta ni mɔgɔ sabanan min nana n'a ye dɔ ta a tɛ se ka baara kɛ o kɔ filanan fana min ye a tɛna wariba don a la an tun bɛ wari caman de ɲini pour que gouvernement ka kɛ se a dakun a kɛkun ye nin ye ministère min bɛ fɛn na min bɛ informatique la a yirala ka baara kalifa o na ministère damadɔ ni farala ɲɔgɔn n bɛna mɔgɔ damadɔw fara ɲɔgɔn mɔgɔ lakadiriw pour que u ka jateminɛ kɛ kabini ko daminɛ fo k'a ban pour que yurugu kana k'a la namara kana k'a la donc an b'o o sira kan donc minnu hakilila k'a fɔ k'a bɛ se ka kɔnɔni kɛ an bɛ se ka kɔnɔni kɛ mais n'an ye kɔnɔni fɛ don o don dɔ bɛ bɔ nafa la. mais kalo tɛmɛnen tile 21 i taara i ya muso kɔrɔ ka taa Alassane Dramane Ouattara ka taa sigili baaraw la Côte d'Ivoire ko in yɛrɛ a bɛ cogo di e taara sigili baara la nka maa caman b'a fɔ ko furuku b'a ni ɲɔgɔn cɛ. n kɔrɔ don furuku hali
ne talen na yamus koro ni korala santu me barola hali ni labayina antara lume ne na le do tume sigile nyon kere fa baro shita ma mifo jamana flo bi se ka baraka ci gumina koran ko ni fen chamana aywa president Alassane yere wakati kera 2002 la kele damina tumami minga gelama waya bana dogonu wi gutume mallila ananu kalfa on foka ko la sigi gutume am siki be dire que dana ko do flana fana mi ko gelerat mami jamana on flache ka ta Burkina kana bla Côte d'Ivoire ni Mali che aton sigi folo ka foko ka président Laurent Gbagbo wele ka tla ka président Blaise Compaoré le ka nere wele ngari no kera kulba yani anyere no fladeke pour que ka se ka don kuma nyanya akuma ere wakati mina Gbagbo nana kana na fone ko sisan ko selemero mina ne ba fede nenu kelekala nu ka kuma mo kana do ani nyonche ngombe se me mo do bia bi se ka ke katemenga ay ko joni ngombe président Blaise Compaoré président Blaise se ka deme chama fana kera parce que asera ka sense gelani kula fuka se ka election ke wallahi kelemi wula election de kofe wuri ko re ay wa ko kala falen be président Blaise man na nyoya ba nya fana ni hakila tay mi mba fay mais mo ko te ka ko ki ko be ta ka kalfa dola e dongo de bo kuma folla donc na masu ko chama mbi anye position minta ino africaine anye position minta sia wala nere antume imwala banku ko ni fon anye fon femike anya beke tegretara femretala note fui tineni malini Côte d'Ivoire che président beteme malini Côte d'Ivoire beto memba anga kola ngor seka che neni président Alassane emu Alassane yen korge Gbagbo yen korge mais min ka girini Alassane Gbagbo ne ya o ye malini Côte d'Ivoire de wallahi ngone fana ben na fada nyini ni election nyena anyena na manye ni election manye bulu ka kanga son otma position min tara ka fa alaka tena election in kera tukum na mo mi gana o président Alassane CEDEAO ya fo imwa ya fo aywa am fana be CEDEAO be mwala nambe jara ka mintai ate kumbo ne ka wulika yala rola ka fo malika position ini o malika position ini donc akobe tukum na fo no denkelin tala mbada teme fana setema be namala amta libi gere badi min be libi bi am bele jile ba kalam wa bele jile bi se hakinna di Allah wa ere be farafina tombolo do la minyi taka sigi chamange zango aywa bembe sega sabati chukumina akobe chuka nyena di aywa koko ne gelalendo wallahi parce que na fo gelalendo sunitle ni avion be wuli ka banka bombu flaukan otikiti sa fo ka fo koko no wera a gelalembu bulo hali atsika nyafo mais an ya yira ne retara fo Libi ntara Tripoli ni Kadhafi ananga mo anyansi ka kuma mbora yin ntara Benghazi mimbe sente mo nan fana nu fana tara kansi ka kuma anguma ka fo kambe kelena ube kelevera lante mala anana de abe ino africaine na au nana de niko tiana akobe sanma anana de kana usi anga laje nambi se ka dajman do ala nabi se ka be chuko amina o kum konana anya yira Kadhafi la ka fo ko de yelmana bibi na ko redo du beje fango ni ko ni chobere nana akwa sona transition akwa sona referendum referendum ko ka sona constitution kura mimi se ka jamana fenge fango ka sona ango atmana tabarikala an la ka giri antara Benghazi fana aywa amma femere sora ni bunyete nanya nyafo chukwamina antmin ka bekola mais wakati kera ko kubita nyon flaka na utara nyon flaka na kama ko ko kelen kon bala ko no make anti saka dola ango ko yemi ako an ba fede Kadhafi na de uluka boyen folo nulu boren kuma be sora ka damne ango aywa an ko ni o ma do anda parce que Kadhafi toko anaboko ko ne awde ka koy o libyen ka ko libyen de bisaka do libyen de bisaka boyen ulu de ado ulu de bisaka bo an tuna sika fo ka tansi ka fo ayni bo ayni ke mais hakli bala ka fo na fora ko fola mi malfati aw fulani nyon chokwa jo aywa jamana to minu be na kana avion fili fana ke o ka jo ni mo ko hakli sikira ambe mo la la siki o hakli siki konana afo mi ko sese le feu
armée wɛrɛw bɛ bɔ jamana wɛrɛw la kana fara ɲɔgɔn kan olu bɛ n'u sigi Libi k'a lajɛ jɔn ye min kɛ mun ye min kɛ ani min ye min kɛ an hakili la n'o kɛra aw ka politique ko kuma an bɛ se k'aw sigi dɔ bɛ ta yan dɔ bɛ ta yen fan fɛ danaya bɛ mɔgɔ minnu kan a bɛ sigi ka kuma maintenant ni ko o ko min b'aw kɔnɔ n'a b'a fɛ ka ko o ko min kɛ a fɔ tuma a n'a fɔ cogo o bɛ yen de n'o tɛ n'a daminɛna ta bɛɛ ko ma sɔn nin ma bɛ n tɛ nin kɛ n'a daminɛna ka dɔrɔn a bɛ gɛlɛya o tuma an ye o baara kɛ an seginna ka bɔ yen kɔsa in na an taara réunion na tuguni an y'a yira k'a fɔ bɔnbɔ fili in don o don bɔnbɔ fili jamana kan i ka jamana don i ka jamana tɛ a tigi b'i kɛrɛfɛ a t'i kɛrɛfɛ tiɲɛniw cayara tiɲɛni barika bonyana donc o ko la u ka kan k'a lajɛ bɛɛ pour que nin dɔw ka dabila an tɛ ɲɛ min kan an ka segin o ma o ye mun ye an ka sigi k'a kɛ kuma fɔ ye an kɔni nana o ye Union africaine ye an bɛ se k'an bolo da an n'an da don ko min na k'a laɲɛ o y'o ye ko minnu b'an n'u cɛ baara minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ teriya min bɛ jamana filaw cɛ o tuma n'o ko kɛra n'o gɛlɛya min sɔrɔ ayiwa i bɛ taa lajɛ n'i bɛ se k'i da don a la mais fo sisan an kɔni an sɛgɛnna a baara la mais an t'a dabila fo an se kɛra min ye président Nyerere ko a ko i tɛ se foyi la mɔgɔ de filɛ nin ye a tɛ se foyi la a ko ni mɔgɔ kɔni tɛmɛtɔ n'a yɛlɛl'i sen kan i kɔni bɛ se ka kule i bɛ se k'o kɛ i kɔni bɛ se k'o kɛ bɔ sen kan ayiwa i bɛ kule kɔni n'a ma dɔ wɛrɛ kɛ an kɔni tɛna se k'an sigi tan k'a lajɛ k'a kɛ komi n'a y'a sɔrɔ ko wɛrɛ tɛ ou bien kuma bɛ kuma na k'o bɔ kuma na min man kan kuma bɛɛ n'a fɔ tuma de don mais an hakili la bi na an bɛ yɔrɔ min na an b'a lajɛ de ka se ka mɔgɔw labɛn ka se ka kuma mɔgɔw fɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ don o don tiɲɛni de don don o don tiɲɛni don sini dilanli de don ani sini sigi ka fɔ de don n'a an tɛ ɲɛ min kɔ an ka sigi k'o fɔ maintenant min ka di olu yɛrɛ ye o y'u yɛrɛ ka ko ye ani y'an faso yɛrɛ lajɛ bi minnu bɛ tunga fɛ u ka dɛmɛ min bɛ se la Mali kɔnɔ a ye jamana in dɛmɛ kosɛbɛ yala aw ka ɲɔgɔn ye ninnu ni i ka taali ninnu na aw bɛ kuma fɛn minnu kan ani tɔnɔ minnu kan ka bɔ maliden minnu sigilen don tunga fɛ o fɛɛrɛ minnu dar'i fɛ i ye ɲɛ sɔrɔ o la sa wa ayiwa ko kelen b'a la ni président bɛ sigi vote bɛ kɛ maliyɛnw fɛ minnu bɛ kɔnɔna na mais n'a fana bɛ vote pour que président ka taa hali n'u ma vote mɔgɔ min ye ni min kɛra président ye o kɛra Mali président ye kɛ kɔnɔna ani kɔnɔna bɛɛ kɔnɔ donc n'i taara o ɲɔgɔn na diyagoya de bɛ bonyamasigi kɛ i bɛ taa kungo fɛ i bɛ jama kibaru d'u ma ko kelen minnu y'u kun b'a siri u sigiyɔrɔ la u b'o f'i ye mais maliyɛnw minnu bɛ kɛ kan u bɛ min kɛ a ka ca Ala de b'a dɔn hali kunna sini ne tun bɛ kan ka télévision lajɛ tungaran kɛ a su yɛrɛ tilan a ɲɛna kosɛbɛ o ye min bɔra télé la minnu bɛ États-Unis o muso n'a denmisɛnninw Maliko ni kow u ka conseil alima a yirala k'a fɔ ko télévision tan kelen ta ye olu fana sirilen b'a la mais min b'a la télévision Mali u b'a fɔ min ma ko bande caillou a bɛ yɔrɔ bɛɛ n'i taara Afrique du Sud i bɛ se k'a ye n'i bɛ États-Unis fana bɛ se k'a ye o bɛɛ de dabɔra pour que ka maliyɛnw ka kungo fɛ k'u la ye n'u y'u yɛrɛ ye télé la o ka d'u fana ani ko min kɛra jamana kɔnɔ u b'a kalama o tuma na a dabɔra min kama a n'a kɛcogo o y'o ye u bɛ ko caman lase n'u ye jateminɛ kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u bɛ wari min nafolo min ta ka lase an ka jamana ma n'i ye dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ u bɛ min d'a ma dɛmɛ na maliyɛnw ta ka taa n'a ye o tuma n'i taara dugu kɔnɔ ka région ni yɔrɔ caman na n'i ye yɔrɔw ye i yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ ko wari ma fili mɔgɔw ye baara kɛ o tuma fo sisan Ala ka hakili ɲuman d'an ma mais n ye min f'u ye n'u maliyɛnw to yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ i b'i gɛlɛya même n'a kɛra dɔrɔmɛ 5 i b'o ci so o bɛ kuma bɔ donda la i sigiyɔrɔ dɔ o ye tiɲɛ ye dɔw lasigira dugurew minnu bɛ Kulukɔrɔ sira la a n'a dɔ wɛrɛw n'i y'a lajɛ olu sera ka min sɔrɔ wɛrɛ ka sigi n'a ye ka na ka u ka jamana kɔnɔ ko ba de don dɔw yɛrɛ bɛ yan u ka affaire bɛ yan u ka affaire bɛ yɔrɔ wɛrɛ o tuma na dɔɔni de ko de don parce que ni ko kɛra cogo o cogo an y'a ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ i ye dɔ k'i fɛ yen o bɛ se k'i dɛmɛ. Wala Sise e ka dɛmɛ fɛ farafinna tilebinyanfan nafolo jɛrɛ tɔn u y'a sugandi ka kɛ